se daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a songo ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais je ne sais pas ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ
ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔ k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo jumasu baro ni y'o sigitɔ ye Falaye Keyita ale bɛ yan babu min bɛ Mali kɔnɔ bi o ye babu kelen pe dɔrɔn de ye o ye fanga kura premier ministre kura ministre kuraw jɔyɔrɔ kuratigiw Falaye an ka vɛsi an bɛ taa bila a nɔ na an bɛ segin foro la an nɔ na an nana ni mori minnu ye olu ma tila kaliwa la fɔlɔ gouvernement sigira an bɛ ka sɛfanw labɛn k'an bɛ t'olu ci sini n ko yanni ntɛnɛn cɛ n ko gouvernement lisi na bɔ an ye walibaw juru ta ka walisagaw juru ta ka walimisiw juru ta olu saraliko de bɛna kɛ kataba 4 an bolo sisan sa an minnu tɛ baara la ni nin sugu ma wuli an tɛ donyɔrɔ ni bɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛɛ ta tora an kɔnɔ sɔrɔdasiw u y'a yira k'u ta y'u ka ko ye Falaye maanifin i bɛ ko dɔ ŋaniya ka ko dɔ labɛn ka wulikajɔ kɛ ko dɔ nɔfɛ a bɛ sabati nka i b'a sɔrɔ e ka hɛrɛ foyi t'a la i tɛ ko dɔ labɛn a foyi tɛ k'i ɲɛna nka e b'a hɛrɛ dun Falaye tiɲɛ dɔ an ye denmisɛnnin ye nka ko nin dɔw kɛra an yɛrɛ fana ɲɛna yan an n'an teri dɔw ani an ka musokɔrɔbaw a caman bɛ lahara bi an ye Musa bin kɛlɛ kɛ démocratie bɛ se ka na cogo min Balabugu anw baw de pere bɔra ka na fɔ INPS la ni mugu cira u la Falaye an terikɛ caman an teri caman ko yɛrɛ bɛɛ bannen pewu a fɔra ko Musa minɛna Falaye olu dɔw tilara ka sa balle perdue ye dɔw sɔrɔ sɔrɔdasiw ka fɛn dɔw la dɔw taara k'u bɛ taa moto ni fɛnw ta Imasi la olu tora yen
dɔw yɛrɛ ta kɛra kasobon dakarile mɔgɔ dɔw bɔra ni fɛnw ye tiɲɛni kɛra quoi bɔw dun y'a sɔrɔ Musa binna ka ban i m'a ye sa i bɛ wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka baara kɛ ko dɔ ka kɛ a hɛrɛ a tɛ k'e ɲɛna bon dɔw nangama sumalen olu bɛ sin ka na ten fɛn bɛɛ labɛnnen u b'a ta k'a dun maa caman ye wulikajɔ kɛ tile 2 in na k'u ka dulokibaw san ka taa bazɛnw san ka taa finiw juru ta ka na ni moriw ye ka bɔ dugu la ka taa somaw nɔfɛ ka misiw fa gouvernement sigira halisa u ka kaliwa donna dɔw ma bɔ kaliwa la fɔlɔ maanifin i k'a dɔn k'a fɔ ko Ala de b'a di i k'i wakili don Ala la i k'i ka jɔko 2 seli don o don Ala b'i wasa o la nka n'i ko k'i bɛ dakan karaba falaye maaw de bɛ girin-girin n tɛ garisigɛ tɛ girin-girin dɛ nɔnsi ale b'a dayirimɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma girin-girin nka bi anw ka jamana in anw tora jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ anw tora kuma caman anw tora waleyaw la waleya minnu bɛ yen bi ni o ni fasojɔ cɛ ka jan an bɛ min yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ yebali fɔ ani ka besengɔniya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'an tun y'o kɛ baara la n'an tun y'o kɛ cɛsiri la n'an tun y'o kɛ faso kanuni na k'a fɔli dabila an da la tiɲɛ fɔli k'o dɔgɔya ka tiɲɛ waleya falaye san b'a sɔrɔ an ti yan ne ye ko dɔ lakɔlɔsi a bɛ n'a fɔ kalo wɔɔrɔ ko dɔ bɛ kɛ walima san fila fɛn dɔ bɛ kɛ a b'an lasegin kɔ zen yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ yɛlɛma minnu kɛra a ma kɛ politikimaaw sago ye sabula n'olu sen tɛ min na o man di olu la n'olu ma ɲininka min na o man di olu ye n'olu tɔgɔ ma fɔ min na olu to o fɛ olu ko de olu ka ɲininka u k'u fɛla fɔ o dun fana don fala ye sabula an yɛrɛ ka sariya sunba de ko ten ko politikimɔgɔw de bɛ fanga ta ko ka fanga mara olu de b'a ɲini ni o kunkanko nana ko olu ma ɲininka fɛn ma fɔ olu ye o bɛɛ lajɛlen tilanna ko technocrates ko wulikajɔkɛlaw ko cɛsirikɛlaw k'a to olu yɛrɛ minnu bɛ magan na don o don ko ka se k'u ka tɔn sigi olu ye kɛra kɛrɛfɛdenw ye nka falaye a tɛ joya dusukolo la sosoroko kɔ dɛ an kɔni ɲɛ bɛ min na nin waati in na an ka jamana kɔnɔ an ye dɔ kɛ ko caman na sa dɛ n'an m'a lajɛ maliyɛnw fana ka ni hinɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min lafiya bɛ se ka na cogo min waati o waati ni an farala ɲɔgɔn kan n'an ko an bɛna na sira sɔrɔ an taalen ɲɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sama ka jigin a bɛ hakili jigin tubabu dɔw ka kuma na ko farafinw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko ka foyi dilan k'a b'an da cogo yɛrɛ de la quoi an da kɛcogo yɛrɛ de y'a ye quoi k'an se ka foyi ɲuman kɛ k'an to ɲɔgɔn bolo ayiwa an t'an jija an kɔni maaw ɲɛ jɔlen n'anw na dɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka mali de tɔgɔ fɔ an ma sanu sɔrɔ an ma wari sɔrɔ an ma lulu sɔrɔ an tɛ ka lafiya ko mun kɛra ko gouvernement cira ko mun kɛra ko premier ministre kura sigira ko mun kɛra ko maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn na tuguni ko mun kɛra ko kuma dɔ fɔra o don ko mun kɛra n'a sɔrɔ a tun bɛ fɔ ko maaw da jɔlen don mali la k'u y'u ka sanu nafa sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ jɔlen don mali la k'u sera k'u ka kɔɔri yɛlɛma mɔgɔw ɲɛ jɔlen don mali la ko waati gɛlɛya n'a ta bɛɛ k'an sera ka dɔ kɛ ka fara an ka sɔrɔdasiw ka se in kan ko sira wɛrɛw fɛ k'an bɛ ka mɔnɛ bɔ falaye o kun ka d'anw ye dɛ nka u k'u cɛsiri sira kura minnu taara ɲɛmɔgɔ kura minnu nana maa minnu bɛ yen ni ko kalifalen d'u la nin waati in na u k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw u sigilen don u makunnen don u ti fɛn fɔ nka u bɛ ka lakɔlɔsili kɛ dɛ kuran ka d'u ye bi u denw ka se ka kalan kɛ u yɛrɛ ka se ka baara kɛ k'u ka dayirimɛw sɔrɔ politiki jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ politiki tɔnɔ t'i ye a fan tɛ sɔrɔ
minnu b'a jɔyɔrɔw la olu bɛ magwa ni kule la don o don maa minnu b'u nɔfɛ olu t'a dɔn a ko bɛ ka kɛ cogo min na anw fana ko mun k'an ka se ka lafiya k'an to an sigiyɔrɔw la waati dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ anw taara ɲɛfɛ yɛrɛ de wa walima n'an bɛ ka segin kɔ kosɛbɛ de tuguni seleke o seleke para ɲɛ kelen o para ɲɛ kelen daɲɛ kelen o daɲɛ kelen ni maaw nisɔndiyara ni maaw sewara ni maaw waati min na u bɛ fɛ ka muguri fala ye ko dɔ bɛna na kɛ min bɛ maaw bila filan filan na an k'a lajɛ o ka ban ten sa an ka ɲɔgɔn faamu dɔɔni diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ ye ko waati baroso dɔrɔn de don anw bɛna mun to an kɔ ye an ka to k'an miiri o la n'o tɛ jɔyɔrɔkɛla in kɛra sa dɛ hali sisan politikimɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan mun na ko ka jɔyɔrɔ ɲini n'anw yɛrɛ kun sera sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu yɛrɛ komi u caman ye kalanw kɛ ni min ye école-maître ye o tɛ taa lakɛrɛ ta ten dɔ kɛra o a ka dɔ fana ɲɛɲini o la ni politiki jɔyɔrɔ in t'i sɔrɔ e ye avocat ye i ye dɔgɔtɔrɔ ye nin ye médecin ye nin ye polisi ye nin ye juge ye nin ye sɔrɔdasi ye bɛɛ lajɛlen ka fɛn dɔ kɛ jamana bɛ se ka lafiya cogo min ni politiki ko in tɛ ɲɛnabɔ fana lala peut-être ko tɛ ten n'an sera k'o dilan k'o ɲɛ a bɛ se ka na ni lafiya dɔ ye jamana bɛ bɔ nin degun in kɔnɔna na n'o tɛ maliyɛnw min kana fɔ n'an kun y'a dɔn o dun tɛ fɔ ɲuman na fala ye su in na an bɛ ka bosokɛ kɔnɔ nka yan'o cɛ bɛɛ b'a dɔn ko gouvernement kɔni falenna an bɛ Bakari Sangare Glace an b'a fo an bɛ Laurent Jakite fana fo min ye Bajalan Sanogo ye ka foli ta ka ɲɛsin ale ma an tɛ ɲinɛ Kalifa Seku Tarawele kɔ Mamadu Sumunu an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma Mamadu Nama Keyita k'ale fana fo min ye Binem Dolo ye an b'ale fo Kanadakaw fɛ yen Bɛnbazɛn Maw Tunkara k'a fo Maraka Samake k'ale fana fo min y'an ka Zavia Imami ye n'o ye Bajaje Ayidara ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Savana Kone Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen Tonton Rawulu an ka foli bɛ s'a ma ka Faustin Sila fo min ye Ali Badara Kone huissier de justice don an b'a fana fo Jawus Création a n'a ka baarakɛlaw Arigo Saki Sofa Ibrahim ka taa se Fotigi Tunkara ma Modibo Gindo ale ye boucher ye an b'a fana fo commune naaninan kɔnɔna na Musa Kan péagiste olu ka maa ye ale ye Sadio Kulubali ale y'an balimakɛ a bɛ bɔ Timini min ye Kajatu Kulubali n'a bɛ Tarawelelakaw ka sigi la an b'a fana fo Kalifa Nama Tarawele o furumuso don Fana Dumbuya o ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso ka Aji Bari fo Imavu kɔnɔna na min ye Nun Dumbuya n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Montréalkaw fɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Yusuf Tunkara k'ale fana fo Montréal min ye Yaya fo fana ye n'a ka denbaya n'a ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan ani minnu bɛ kɔ kan Nantume lakaw k'olu fo Mamadu Danbele Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la dugutigi n'o ye coordinateur ye Seru Sangare k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ fana Bakari Kulubali kɔ n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye Koro Barrage Sikaso ani Kucala ni ɲɔgɔn cɛ Mama Tandia an b'ale fana fo ni waati na ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen Mama sɔgɔlen nana sa an b'u fo fala ye ko ministre 7 donna 7 bɔra muso 3 donna muso 4 bɔra cɛ 3 donna cɛ 4 bɔra gouvernement kura maa 28 de bɛ a kɔnɔ je le répète ale ye ɲɛmaa ye Sogɛli Kokala Mayiga ale ka walan ko o sɛmɛna n'Ala sɔnna ma su in na an ka baro yɛrɛ bɛna sigi o kan maa minnu bɛ gouvernement kɔnɔna na nin waati na sa n'o o ye ministres ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw kɔni ɲɛna sa ministre fɔlɔ o ye premier ministre ale ye ministre de l'administration territoriale général de division Ablaye Mayiga min ye ministre min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ministre min bɛ kiiri ko kunna o ye Mamadou Kasoge ale ye magistrat ye ministre min bɛ refondation ko kunna sa o ye Bakari Traoré ye an ma se k'ale bugunatigɛ dɔn hali bi ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna o ye Dawudu Ali Mohamedine ye ministre min bɛ réconciliation kunna o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye ministre min bɛ transport ko kunna o ye Madina Sisoko ye n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ministre min bɛ n'o bɛ ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o ye Ablaye Diop ye ministre min bɛ sɔrɔ ni musaka ko kunna o ye Aluseni Sanu ye ministre min bɛ kalanko kunna o ye Amadou Sisa Vane ye ministre min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna o ye Burema Kansayi ye ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kunna o ye Amadou Keita ye ministre min bɛ ji ni kuran kunna o ye Boubacar Diané ale ye kura ye
ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna o ye colonel Asa Bajalo ye ale tora a nɔ na ministre min bɛ baara ko kunna ale ni cɛfɔ ni kama bɛ se ka kɛ baarakɛlaw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o ye Fasun Kulubali ye ministre min bɛ sifinw ka ko kunna o ye Abdul Kasim Ibrahim Famba ye ministre min bɛ na ale bɛ maliyɛn minnu sigilen don kɔkan kunna o ye Musa Atayari ye o fana tora a nɔ na sɛnɛ ministre o ye Daniel Kelema ye ministre min bɛ baara ni baaradege kunna sa o ye Umu Sali Sɛki ye ale ye maakura donnen ye ministre min bɛ muso denbaya ani du kunna sa o ye Jɛnɛba Sanogo n'a bɛ jaralakaw ka sigi la ale fana ye maakura ye ministre min bɛ yen n'o o bɛ jagoko kunna ani usine baw o ye Musa Alassane Jalo ye ministre min bɛ yen n'o o bɛ dugukoloko kunna ani sojɔko ni maaninfinw bɛɛ lajɛlen o ye Imran Abdoulaye Toure ye ministre min bɛ sigida lakana jɛya ani yiriwali kuntala jan kunna an ka jamana kɔnɔ sa o ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la ministre min bɛ n'o bɛ kunnafonidi ko kunna ani bɔlɔlɔ walandali an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na o ye Alhamdu Agi Iliyani ye ministre min bɛ seko ani dɔnko min ye ka se ka dunanjigisow k'olu lasigi sen kan k'aw ka nafasɔrɔ yɔrɔ ye ale ni an ka yɔrɔbaw n'o ye an ka yɔrɔ belebelebaw dɔɔniw ye Mahamudu Dafe Segu festival tigi ale kɛra ministre ye ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna an ka jamana kɔnɔ Mahamadu Kone o tora a nɔ na ministre min bɛ sɛnɛ baganmara ani jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ o ye Yubaba ye ministre min bɛ premier ministre Nagakɔrɔ yaasa ka se ka yɛlɛmabaw sigi sen kan ani ka kalata k'o senkɔrɔma dondoli baara kɛ o ye Mamani Nasire ye ministre 28 o de bɛ yen minnu bɔra gouvernement na sa o ye Aminata Traore n'a tun bɛ Bagayolakaw ka sigi la ale bɔra Ibrahima Ikasa o fana bɔra ministre wɛrɛ min bɔra ka faro ka sa o ye Mariam Mayiga ye n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la Mamadu Samake ale tun bɛ kɛnɛya ministre lakana ministre ko saniya ministre ko kunna Andogoli Guno Seko ni Dɔnko Madame Diko ale tun bɛ réforme kunna premier ministre kɛrɛfɛ ani Bintu Kamara ale tun ye courant ni ji ye maakura minnu donna sa fala ye Bakari Traore b'o o la ale ye relation avec les institutions ye ministre wɛrɛ min donna o ye ji ni courant ministre ye Boubacar Diané ye ministre kura wɛrɛ min donna sa o ye entrepreneuriat national and emploi Umu Sali Sɛki ministre min bɛ yen n'o o bɛ muso denmisɛnninw ni du kunna sa o ye Jɛnɛba Sanogo ye n'a bɛ jaralakaw ka siri la ministre kura wɛrɛ min donna ka faro ka sa o ye sigida lakana sanuya ani yiriwali kuntalajan Mariam Tangara n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna o ye Mahamudu Dafe ministre délégué Mamani Nasire ninnu maa 7 olu de donna Udu Kone a n'a ka maaw an b'a fɔ u ka misiri kɔnɔna na Alumurani Ture ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Ibrahima Koro Makan k'ale fana fɔ Mahamudu Sangare an ka foli bɛ s'a ma Sanfili Solo jinɛden k'an b'a fana fɔ cɛkɔrɔba Burama Traore an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mohamed Kulubali k'ale fana fɔ Seydou Gindo an b'a fɔ min ye Bɛnkɛ Kulubali an ka foli bɛ se ale fana ma Ousmane Gindo an tɛ ɲinɛ ale kɔ Amidu Gindo k'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ cɛkɔrɔba kɔ n'o ye Demba Sise ye an b'ale fana fɔ an ka misiri ale kɔnɔna na fala ye ko yɔrɔ dɔw bɛ yen an ka sigida yɔrɔ dɔw bɛ yen Baɲangara mara maaw caman y'u sigiyɔrɔ bila ka kɛ ni waleya minnu ye ni bamaci wale kɛbaaw kɛlen don k'o kɛ degun kɔni sera muso ni denmisɛnninw caman ma olu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u bɛ dɛmɛ de ɲini yaasa da dumuni ko u bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni maa kofɔlen ninnu kɔni u bɛ ka yira sa k'a fɔ ko musow caman de bɛ minnu bɛ degun kɔnɔna na Baɲangara ale yɔrɔ fana na maa caman wulila ka b'u sigiyɔrɔ ka don Baɲangara kɔnɔ dɔw fana yɛrɛ Baɲangara yɛrɛ bila pewu ka taa Sewarekaw fɛ yen Moti bɔlɔnw fana falen don bi maaw la maa minnu kɔni ji ko gɛlɛya ye degun se minnu ma ani minnu fana bɛ yen ni u ye u sigiyɔrɔ bila an bɛ Mamadu Babadugure ale fo min ye Moji tɔgɔ 2 ye sa min ye Mojiba ye an b'ale fo ka Nuru tɔgɔ 2 fo Baba ya Numanzana k'ale fo min ye Sulemani Yatasayi ye an ka foli bɛ sama ka Masire Yatasayi fo Douanza député an tɛ ɲinɛ a kɔ Iliyasu Guro Jawara Sotraka kɔnɔna na k'ale fana fo Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo min ye Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ye Siriman Bacili an b'a fɔ monsieur le maire an tɛ ɲinɛ Sori kɔ ale ni Bayiba min ye monsieur le ministre Dawudi ye k'ale fana fo Jaba k'an ka foli bɛ s'a ma fala ye ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini juma n'o ye novembre kalo tile 22 ye 4e étage la primature la 9h waati premier ministre ka cabinet mɔgɔw cabinet de défense maaw min ye cité administrative yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ maa minnu bolo
service courrier primature kɔnɔna chef de service minnu bɛ n'olu bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen no premier ministre la ka taa se Sogɛli yɛrɛ ma sa k'u bɛɛ lajɛlen welelen no sini 9h primature ale la fala ye baaraw bɛna kɛ cogo di sini sɔgɔma n'olu taara n'olu ye walanw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen sɛmɛ k'a di Sogɛli ma 10h waati min ye passation ye o bɛ kɛ premier ministre min bɛna na bɔ n'o ye docteur Sogɛli ye ani min bɛna na don Ablaye Mayiga ye o bɛ kɛ 10h waati baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sini sɔgɔma min ye premier ministre ale dagayɔrɔ la cité kɔnɔna na nin ka di kɛba ye dɛ ale bɛ taa passation de ta sa Falaye a ko teliyara dɛ a teliyara dɛ ayiwa min ye maraka ye an b'a fo ka délégué fo Bakar Monzon an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Sala Babi an ka foli bɛ s'a ma Yeli Sisoko an b'a fo ka Moribo Tunkara fo min ye Burama Sisoko ye k'ale fana fo Burama Sire Kulubali Tian Kiledu kɔnɔna na an b'a fana fo Shin k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Basurubala ye Segukaw fɛ yen maa caman bɛ nin waati in na Falaye ka bɔ Kuri ka taa Kucala ko degun caman bɛ olu kan koyi degun mun bɛ u kan bi o ye siraba in ye siraba kɔni n'i y'a ta wa u b'i da i disi kan k'i mɔmɔ k'i bolominɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ i bolo nin waati laban in na sa maaw ka telefɔni n'u ka wariw n'u ka bololaminɛnw u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ machine dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u y'o minɛ o tigiw fana na k'o bɛɛ lajɛlen jeni nin waati laban ninnu na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko basigibaliya kɔni o ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ min ye CPI ye olu ka kiiri tigɛ senfɛ sa n'o ye cour pénal international ye u y'a yira sa ko Alassane Abdul Aziz Mohamed ko ale kɔni 100 ans kaso ko ka ale bila o la o 100 ans kaso in sa o kɔni sɔrɔla mun fɛ ale yɛrɛ ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na i b'a dɔn k'a fɔ waati min na Bamajɔlen juguya wale kɛbaaw kɛlen kun don ka an ka dugu ninnu minɛ Tumutukaw fɛ yen ale kɔni kun kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ wara faga ka goman ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye a dɛrɛlen a yirala k'a fɔ sa ko ale kɔni kojugu foyi ma da Tumutukaw kan n'ale sen ma y'o la kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ a ka nɔminɛli kɔfɛ tile 30 o b'a ka sɔnaldomaw bolo u bɛ se ka weleli kɛ yaasa k'a ko lajɛ nka nin cɛ Falaye nin bɔtɔ nin a bɛ gɛlɛya dɛ Alu Badara nana k'a se an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma min ye Alu Nanpe ye k'ale fo min ye Jacqueline Konare k'o fana fo attaché Dumbuya k'ale fana fo min ye Dumbuya bɛ Konakirikaw fɛ yen k'o fana fo Sénégal ko PATSEF k'o ta kɛra k'o ye han élection kɔni o ni maa ma Falaye ko département 46 de bɛ Sénégal PATSEF gagnera 40 na marabolo o ye 7 ye 8 ye o gagnera 7 la maa bɛ yen k'o ye fanga ŋwara daba ye hali Macky Sall u y'u bɛɛ dasi u ka yɔrɔw la ne ko ninnu laban a tɛna kɛ parti unique ye wɔlɔfɔw bɛ yɛlɛma kɔ nka est-ce que Macky Sonko ni Diomaye y'o maa ye tuguni Falaye u tile filanama ye mun yira u na o t'anw hakili sigi dɛ ayiwa n'u m'a ɲɛ sɔrɔ sisan u y'a ɲɛ sɔrɔ Camerounkaw fɛ yen Union européenne ale ye donbolo kɛ Camerounkaw ye yaasa san 3 nata in kɔnɔna na sa u bɛ se cogo min na ka u ka marabolo taabolo an'u ka mara taabolo ka se ka olu sigi sen kan maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ fɛ ka na baara kɛ Cameroun u ka se ka don yɔrɔ ni bɔyɔrɔ sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ Cameroun ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ musaka in ko a diko y'o ye Tanti Mariam Samake k'an ka foli bɛ s'a ma tonton Ci Jakite k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn commissaire Kamate Mokhtar Dunɲɔ min ye Bakari Kante ye Ma Berthe Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco Baba Mayiga Prince FR3 Bubula ka taa se Janginɛ ale ni Masma an b'olu fana fo Bedi Amdalaye ani Isa Amdalaye ka Mula Idris fo MPG Jara Che Isa Kaba Fanta Tomota ka taa se Amadou Lassana Konare ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo renouveau kɔnɔna na Ugandakaw fɛ yen k'olu ka fanga sinamatɔn belebele dɔ ɲɛmaaba dɔ Falaye u y'ale gɔndɛrɛ Kenya koyi Kenya kiiri tigilamaw u kɔni ko sa ko a ka taa a faso la maa in kun ye kumaw fɔ ka waleyaw kɛ o tun y'a to min ye a kun ɲininen don Yoweri Museveni foyi tɛ yen a ma min da o kan koyi a y'o dɔgɔya k'o sɛgɛn k'o lajaba sisan sa ko a nɔ minɛlen min filɛ nin ye tribunal o n'a ka baara kɛ koyi sabula tribunal maaw
olu tɛna a to yen ko sabula ko ko fanga sinamatɔ no dɛ olu bɛna n'a dɛrɛ min ye urayɔmu ini ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ anglais fɛnw fɛ yen États-Unis kaw fɛ yen fala ye mobili min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko Ford ko k'a bɛna na maa 40,000 a bɛna olu bila ka bɔ baara la han ko parce que ko ale ka bolofara min bɛ nanzaralakaw fɛ yen n'o ye Europe ye k'u b'o datugu san 2027 sabula ko u faden n'o o ye Alimanikaw ye olu ka mobili bɛ ka san ka tɛmɛ u taw kan sɔrɔ tɛ ka min labɔli kɛ olu tɛna se ka o don baarakɛlaw la tuguni u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ko gɛlɛya bɛ yen bi mobili in yɛrɛ n'o ye Ford ye ale ma man di ten kosɛbɛ école kalajata maaw k'olu fo Dr Salim n'a ka maaw Aba Titanic kɔnɔna na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn pressing dagdage k'ale fana fo min ye Kasum Dumiya ye a n'a ka baarakɛlaw Malifura kɔnɔna na k'olu fo Jɛgɛ optique mɔgɔ Amdalayi Aseyi an tɛ ɲinɛ o kɔ Kuse Tera honorable k'an ka foli bɛ s'a ma Sama transfert maaw ka taa se Lasana Kone Savam ma min ye Malik Basum ye an b'ale fo Segukaw olu fɛ yen falayi an b'an ka kuma kunfɔlɔw kun cɛ ni min ye o tɛ kibaruya duman ye an balimakɛ an kɔrɔkɛ ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Alfred Kalambiri ye n'an b'a wele ko Fredo ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo Bamako bi Segu mission na a ka janajaw kɛra yen an bɛ dugawu kɛ sa min ye Fredo ye ala k'a dayɔrɔ sumaya Alexis Kalambiri n'ale ye Mali Tribune o ɲɛmaaba ye o kɔrɔkɛ kɔrɔba don Segukaw kɔni ye janaja kɛ bi min ye Fredo ye an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min na ala k'o nɔgɔya ka dugawu kɛ an ka su bɛɛ lajɛlen k'ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya sɔɔni sisan bosokɛ b'an ka kumaso kɔnɔ yan u ye jɛgɛ bɔ cogo min na u n'a ɲɛfɔ an ɲɛna bi e ni Bubu Mabɛlɛ aw ye jɛgɛ ko kɛ cogo min ne ma foyi faamu a la ne ye ɲininka ya fɔlɔ e ma sɔn ka jɔ kuma na n ye Bubu Mabɛlɛ fana ɲininka n k'i kun bi a ko k'i ye mun fɔ n ko i ko k'a to ten cogo la ayiwa fala an bɛ taa fan fɛ min ye Dirisa Mɛmɛnta an b'a fo wulikajɔ ni timinandiya ani kunnafoni sanumanw dili la ne bɛ n da n'ale ka telefɔni ye de ne b'u lamɛn de n b'u lamɛn ni y'u lamɛn tuma min fana bɛ n ta fara ɲɔgɔn kan dugu mana jɛ ka na o fɔ mɔgɔw ɲɛna yan baara bɛ kɛ ten de n'a tɛ ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn a tɛ ɲɔgɔn faamu donc sɔɔni sisan an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kunnafoniba min bɛ yen bi n'o kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ yɛrɛ labɔ Mali de bɛ na fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ su in na an bɛ surafana dun na i ma kɔriwarikaw sigilen y'an kan i y'a munumunu Cameroun fana tun b'an kan n taara TFM na n y'a sɔrɔ olu b'an kan France 24 ni kirikara minnu datugulen na olu b'an kan yɔrɔ RFI depuis Sogɛli ka discours fo sisan olu kɔni olu y'u sago sɔrɔ an tɛ dugawu kɛ sa yaasa olu fana bɛ se ka ɲinɛ anw fana kɔ cogo min parce que n'olu y'o da don n'i ye tubabu kɔni da ye farafinna kuma na ɲuman tɛ yen u tɛ ɲuman foyi fɔ an kan hali ko jɔra Australien ninnu na minnu ye an ka sanu fɛnw ŋalamuti u da tɛ don o la dɛ u b'a fɔ dɔrɔn de k'an y'u minɛ donc an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ni Dirisa Mɛmɛnta ye ka na baabu daminɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service
jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. An bɛ an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min su in na an bɛna baabu sigi baabu bɛ sigi min kan sa o ye Mali yɛrɛ kɔnɔ kibaruya ye Mali kɔnɔ kibaruya kelen min bɛ bi kabini sibiri don o ye Sogɛli Kokala Mayiga ale bɔra ka kuma minnu fɔ o kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye sa o ye taamaw ye taamaw ni contre taamaw dayirimɛ clubu bɛɛ lajɛlen wula k'u jɔ an bɛɛ taara an ka bazɛnw n'an ka forolataw bɛɛ lajɛlen dabila ka n'an sigi o la ko tɛ ten jaa sɔrɔsiw tilalen n'u ka baara la a mɛnna su in na yaasa ka se ka nin ko ninnu faamu an n'an balimakɛ n'o ye Dirisa Mɛmɛnta ye fana bɛ kɔlɔsili kɛ min ye sɛgɛsɛgɛliw a b'olu kɛ a bɛ ɲinini kɛ ka se ka kibaruyaw di hakilina di de don ni maa min tɛ fɛn fɔ hakilina ci la nka n'i bɛ kuma hakilinaw bɛ k'i la o de ka ɲi jamanajɔ ye o de ye Dirisa i ni su amani su i nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ waleya minnu nana ni Sogɛli ka kuma ye ka na se fo gouvernement falenni ma est-ce que furancɛla fanga tun bɛ yɔrɔ min na nin waati in na mɔgɔ kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko nin ko ɲɔgɔnna bɛna kɛ wa hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen miirina talen don ka janvier kalo tile 28 nata in kɔnɔ n'o bɛ bɛn Mali bɔli ma CEDEAO la. Kasim k'i fo kosɛbɛ ka filɛlikɛla ni lamɛnlikɛla bɛɛ fo i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Mali tɔgɔ bɛ fan bɛɛ bi plateau spécial bɛ ka sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kan bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransiw ni Angleterre ni fɛn fɛn n yɛrɛ sigilen bi vers midi comme ça numéro jan dɔ ye n wele n y'a ta ko allo ko i b'olu ka sɔgɔ ninnu i b'a a ti fili la ko tɛ fɛn don ko gouvernement falela n ko ayi n ko ti ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ko an y'a mɛn ko Irisiw bɛ k'i sara n ko n'o kɔni don an bɛ to k'o kɛ ka Mali ko a y'o bɔ a la mun n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ko wari bɛ minnu bolo ka d'a ma a y'u lase n ma a y'u lase n ma ko n bɛ ka kuma tiɲɛ olu de y'a tiɲɛ o e m'a tiɲɛ olu de kɔnna k'a tiɲɛ o aw ye maa wele aw mago b'a la aw ko k'aw bɛ fɛn wɛrɛ fɔ a ɲɛna a b'a fɔ ɲɛna ko o kɔni o t'ale olu de y'a tiɲɛ o ŋaniya ɲuman na Algériens dɔw bɛ ne wele an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ni san caman ye kɔsa in na ko olu b'a fɛ ka mun dɔn ko Asimi bɛ baara kɛ cogo di ko n'a bɔra k'a bɛ taa so n ko he ne ti renseignement na koyi ne ye journaliste de ye ne da ti olu ko ninnu na dɛ n ko aw bɛ ka kuma fɛn fɛn n k'a bɛɛ lamɛnnen don aw bɛ kɔ kan n'a ye yan wele dɔrɔn tiɲɛ de don a lamɛnnen don fala ye a bɛɛ lamɛnnen don
aw n'a mɛ ɲɔgɔn na depuis san jumɛn i bɛna n wele ko gouvernement falenna ko i bɛna taa i bɛna min fɔ yɛrɛ i tɛn'o lakali yɛrɛ u bɛ t'o yɛlɛma o la a fɔ ko e de y'a fɔ o bɔ a la o t'a ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ fɛn min ye situation min bɛ sen na sisan nɔ a daminɛna tɔgɔ minnu na déjà n'i ye jama ta k'a lajɛ i b'a ye jama fan dɔ bɛ yen olu tun t'a dɔn k'an bɛna se yan mais mɔgɔ bɛ yen k'i ka kɔlɔsi n'i ka sɔmi ka jan o y'a dɔn k'a fɔ ko hali n'an ma se yan o bɛ bali mɔgɔ la mais k'a fɔ ko a bɛna kɛ tan mɔgɔ tun t'a dɔn a bɛna kɛ cogo min na exactement mais an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la kɔni a bɛna gɛlɛya dɔɔni parce que n'i ye kumaw jateminɛ depuis waati jan bɔli minnu kɛra palais de sport la bɔli minnu bɛ kɛ fana i b'a senti a bɛ ka nalen dɔɔnin i b'a senti k'a fɔ ko malaise dɔ bɛ yen i b'a senti fana k'a fɔ ko kuma premier ministre a y'a kanu k'a fɔ ko a bɛ na kuma donc o dun situation sugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko soit a bɛ ban joona ou bien a bɛ exploser don dɔ la bon an sera yɔrɔ min na déjà a explosera mais est ce que premier ministre ka discours in dɔrɔn de y'a to n'a explosera peut-être premier ministre ka discours in kɛra sababu ye n'a a explosera n bɛ se k'a fɔ ten kɛnɛma premier ministre ka sababu y'a exploser yɔrɔ min na parce que peut-être premier ministre ka discours in a bɛ se ka yɔrɔ caman bɛ yen nɔ mɔgɔw jɔnna la mais u ka bon kosɛbɛ parce que ne ye yɔrɔ dɔw mɛn discours in kɔnɔna na c'est sous forme de menace quoi. i n'a fɔ jumɛn. misaliyala par exemple comme si n bɛ ka n da de mais siran tɛ. u y'a filɛ sira ye mais siran tɛ. olu ye menace ye ou bien je vais plus me laisser faire. n tɛna jɛni a ye tuguni quoi. donc o kɔrɔ ye bon ni n bɔra nin étape in na sisan nɔ. n bɛna taa phase wɛrɛ la o ye phase jumɛn. mɔgɔ t'o dɔn quoi et puis n bɛ se k'a fɔ nin y'a exploser parce que déjà ni jamana premier ministre bɔra k'i jɔ jamana président fɛ ka ban ça c'est mort. o ye laban ye. o ye laban ye quoi. fangatigi bɛ dɔw la quoi. voilà fangatigi bɛ dɔw la quoi parce que premier ministre ni président ye u baara kɛ ni danaya de ye quoi. donc ni bɔra k'i jɔ kɛnɛma déjà donc danaya in bɛ bɔ yen quoi donc ni danaya bɔra yen nɔ an bɛɛ bɛ na siga ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ n'i labɛn dɔ kama na an continue la quoi donc n'a sɔrɔ yɔrɔ la kɔnɔ diyagoya don a bɛ comment dirais la. donc maa minnu bɛ kɔ kan kuma caman ani maa minnu bɛ yen n'olu maliyɛnw bɛ caman bɛ yen olu tun bolo k'a fɔ ko premier ministre bɔra k'a ka ŋaniya de yira a y'a fɛla fɔ pour que ko bɛ se ka ɲɛ cogo min mais olu caman bolo a cɛ ka ɲi u kun ka to ɲɔgɔn bolo parce que ko daminɛna cogo min a ka se ka laban o cogo la quoi. non o kun tɛ se ka to ɲɔgɔn bolo meeting in kɔfɛ c'était impossible quoi u tɛ se ka to ɲɔgɔn bolo meeting in kɔfɛ parce que i b'a dɔn meeting ye politique kɛlɛkɛminɛn de ye quoi. yeah politique mɔgɔ bɛ bɔ ka meeting kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ voilà o b'a sɔrɔ o ye a phase laban ye yan'a ka taga dɔ wɛrɛw la quoi parce que n'a dɛsɛr'o la dɔrɔn a bɛ na don dɔ wɛrɛw de la quoi. donc n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn fɛn wɛrɛ tɛ comment dire la fɛn wɛrɛ t'o kɔfɛ quoi donc n'a sera nin niveau là et puis surtout kuma minnu fɔra je me suis même dit que peut-être premier ministre yɛrɛ il était sûr déjà que k'a fɔ ko a bɛ ban quoi i m'a faamu donc peut-être ale bolo nin ye occasion laban ye occasion laban min peut-être i b'a dɔn politique la mɔgɔw degera chantage la ou bien ka bagabaga ni fɛnw kɛ pour que ka se ka fɛ donc peut-être ale bolo n'i ye nin kɛ jamanadenw bɛna fara an kan an bɛna taa sɔrɔ su tɛgɛ tɛnɛ min i m'a faamu o ye fɔlɔ ye filanan ou bien n'i ye nin kɛ de toute façon comme c'est fini mais n bɛ nin kɛ n bɔda ye quoi o dun sa k'a kɛ ka bɔ voilà k'a kɛ ka bɔ quoi i m'a faamu o la par exemple a ka discours daminɛ na a y'a fɔ i m'a faamu ko don dɔ la aw tɛna fɔ kɔni ko aw t'a kalama ou bien aw m'a mɛn quoi donc c'est comme si n bɛ ka kuma aw ye sini peut-être sini fɛn minnu bɛna kɛ a kana fɔ voilà a kana fɔ nin kɛra ma fɛn fɔ voilà nin kɛra ma fɛn fɔ ou bien munna e b'a kɔnɔ waati min na i ma fɛn fɔ ainsi de suite quoi donc ne y'a kuma in sinon. mais Dirisa an ye ko kɔnɔna na i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an y'a mɛn mɔgɔ dɔw la ko constitution kura yɛrɛ bɛ mɔgɔ bɛ faso cakɛ baaraw la o b'i kɔn a ka sariya sen dɔw fɛ i ka bɔ ka nin ɲɔgɔn waleya ɲɔgɔnnaw kɛ sabula a bɛ makun dɔw fana ɲini i fɛ. non constitution ko yɛrɛ bɔ a la chaque gouvernement yɛrɛ a kɛra Mali a kɛra fan wɛrɛ premièrement administration yɛrɛ baara y a devoir de réserve i m'a faamu k'a daminɛ administrateur planton na fo sanfɛ i bɛ baara kɛ yɔrɔ min na a ti daga i ye ngundola ko i ye kɔnɔko dɔw bɛ yen nɔ i ka bɔ n'a ye kɛnɛma quoi parce que a man ɲi baarakɛyɔrɔ ma a man ɲi jamana ma quoi i t'o kɛ quoi o de la
hali ni mɔgɔ bɛ nommé k'i bila yɔrɔ dɔ la i b'a ye u bɛ enquête de moralité kɛ k'a lajɛ i ye maa sugu minnu ye voilà ni da ka fiɲɛ ainsi de suite u b'olu kɛ k'a lajɛ olu ti fɔ quoi donc o ye fɔlɔ ye devoir de réserve bɛ aw kan tant que n'i bɛ fanga la dɔrɔn tɛ dɛ même n'i bɔra la o de la i b'a ye président kɔrɔ jamais i tɛ kuma sugu dɔ bɛ yen i t'a mɛn président kɔrɔ da kuma sugu dɔw bɛ yen nɔ i t'a mɛn ministre kɔrɔ da min ni a ma kanu k'a fɔ ko fɔ a yɛrɛ bɛna fanga ɲini quoi sinon kuma sugu dɔw bɛ yen nɔ i t'a mɛn a da u bɛ kuma ka tɔ to quoi o ye n'i y'o kɛ o ye devoir de réserve ye ensuite devoir de solidarité fana bɛ yen gouvernement kɔnɔna la e ye ministre ye ne ye ministre ye a man kan ni e ye min kɛ ne k'a fɔ n ko bon e de kungo don quoi ne kungo tɛ o ti bɛn i m'a faamu donc n t'a kalama ninnu non ayi n t'a kalama t'a la o ti devoir de solidarité ti jɛn n'o ye quoi n t'a kalama t'a la n'an bɛɛ gouvernement a ma sara n na non o t'a la quoi parce que espace bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min na par exemple dossier foyi ti taa conseil des ministres la quoi k'a sɔrɔ an mana débat k'a kan normalement an bɛna an sigi de e ka projet depuis a ma se conseil des ministres la fɔlɔ heure yiri yɛrɛ la fɔlɔ quoi an bɛna fɔ ko cɛ nin yɛrɛ ti kɛ ah donc aw b'a ministère so b'a sɔrɔ yan'a ka taa yɛrɛ fɔlɔ kabi depuis yen nɔ fɔlɔ de an b'an sigi a ka yen de fɔlɔ bɛɛ b'a ka expert bila ka na o expert bɛ n'u sigi projet yɛrɛ porteur ale fana bɛ min t'a dɔn o bɛ n'i sigi sisan nɔ o bɛ n'a ɲɛfɔ quoi bon nin de la nin sababuya de la an nana n'a ye nin jateminɛ ni nin jateminɛ de kɛra n'a kɛra a bɛ na ni nafa ye ministère kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen a bɛ direction fɛn fɛn concerné ou bien a bɛ baarakɛda fɛn fɛn concerné i b'a sɔrɔ u bɛɛ ka lasigiden bɛ yen o la olu fana bɛ kuma ta kelen kelen an ma nin yɔrɔ in faamu o ɲɛfɔ an ye an ma nin yɔrɔ in faamu o ɲɛfɔ an ye an ma nin yɔrɔ in faamu ye an ti jɛn nin yɔrɔ donc n'i sera k'u lasɔn i ka awɔ yen fɔlɔ a bɛ daminɛ depuis yen de fɔlɔ donc yen bɛɛ b'i ta fɔ a la ni bɛɛ y'i ta fɔ a la sisan a bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ bɛɛ nana ka fara porteur de dossier yɛrɛ kan sisan nɔ k'a fɔ bon vraiment a ka ɲi ou bien a ye amendement dɔw kɛ mais a bɛ taa se secrétaire général la olu b'a fɔ bon vraiment nin tɛ se ka tɛmɛ a tɛ se ka taa conseil salle kɔnɔ a tɛ se ka taa gouvernement yɛrɛ b'a fɔ ni projet in fɔlɔ an ka nin to yen fɔlɔ halisa voilà an bɛna ɲɛɲini kɛ gouvernement bɛna ɲɛɲini kɛ ou bien premier ministre bɛna ɲɛɲini kɛ ainsi de suite o y'a sɔrɔ a ma se président ma fɔlɔ dɛ n'o de banna sisan n'a kɛra projet ye sisan ou bien n'a kɛra texte ye sisan nɔ quoi a bɛ sɔrɔ ka don conseil des ministres dossier la n'a donna conseil des ministres dossier la conseil de cabinet min bɛ fɔ ntɛnɛn donya fɛ o la ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ aw bɛ taga aw sigi a kunna a bɛ di ministère so kelen kelen bɛɛ lajɛlen la aw n'a ka ministre bɛna sigi aw kunna quoi o la aw b'aw hakililata di aw hakililata in a bɛ se ka kɛ amendement ye ou bien n'aw jɛlen don n'a ye o la aw bɛ rapport kɛ n'a y'aw ka rapport kɛ aw ka sɛgɛli b'a ci ka taga secrétaire général du gouvernement ma quoi o la n'o y'a kɛ ye o la araba sa ministre yɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna quoi donc o la sisan nɔ tia instance baden de bɛ yen voilà i bɛ se k'i fɛlata fɔ donc maintenant hali ni ye fɛlata tɛ n'a ye nin bɛɛ kuru tɛmɛ donc kɔrɔ ko gouvernement kɔnɔna la ni caman jɛnna ni a ye ni caman bolo k'a ka ɲi e b'o dun o jama in de la dɛ. ah mais est ce que n'i ye o jateminɛ Sogɛli ka par exemple a ko ko kala gouvernement ka transition bɔlen a dɔgɔkɔrɔ k'o ma y'a la k'a ministre bɛɛ y'a mɛn teliya i n'a fɔ ale yɛrɛ y'a mɛn cogo min na o ma tɛmɛ o sira fɛ wa. ayi o ti tɛmɛ o sira fɛ. o ti tɛmɛ yen fɛ quoi o ti tɛmɛ conseil des ministres fɛ o ye depuis k'a daminɛ comment dire la n t'a dɔn depuis fanga minɛli daminɛna diyagoya la don min na fo bi o kuma ma deli ka sigi conseil des ministres la quoi o ti Mali dɔrɔn dɛ ayi ale ti taa ye i m'a faamu voilà o bɛ président ani peut-être minnu ye fanga ta ɲɔgɔn fɛ o b'olu de ɲɔgɔn cɛ olu de b'o gundola kuma fɔ ye n'u y'o gundola kuma fɔ ye n'u bɛ fɛ ka mɔgɔ min hakililata ɲininkali kɛ o b'o hakililata ɲininkali kɛ i m'a faamu wa transition jalen n'a sɔrɔ o débat ti kɛ comment dire la o débat ti kɛ fɔlɔ débat ma kɛ filanan débat ma kɛ an bɛ min na o fana débat ma kɛ o ti kɛ conseil des ministres la quoi conseil des ministres dossier b'a dan na donc instance caman bɛ an kumana min kan o ye devoir de solidarité bɛ yen devoir de réserve bɛ yen nɔ quoi i m'a faamu donc n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen adopté o la en ce moment tu deviens un bon cadre. ayiwa mais o bɛɛ la premier ministre ye fɛn caman fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka bɔli la a ɲɛsinnen kun don ministre min ma o de bilara a nɔ na bi est ce que o yɛrɛ ti jo dilen a ma. bon ne bolo o ti jo dilen a ma mais mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ o b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko i y'a ye yɔrɔ jan k'a fɔ nin de bɛ nin nɔna bila donc i bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ k'ale griller quoi a tigi b'a ye ten tɔ de quoi i m'a faamu parce que kabini a kɛra ministre d'état ye mɔgɔw ye sɔmi voilà parce que kaba a kɛra ministre d'état ye kow daminɛna yen nɔ de quoi i b'a ye mɔgɔ min bɛ jamana baara kɛ cogo dɔn e b'a dɔn ministre d'état o premier ministre o ministre foyi tɛ yen
comme mi se ka décision sugu dɔw ta k'a sɔrɔ président ma jana ye quoi. Donc ni ministre sera comment dire la transition prolongée wo hein ou bien au communiquer nos fonds ni ministre tara kala kana itita comment dire la ministre be ka yamaro kono folo na ye jabi se ka convoquer na ye jabi se ka lettre d'explication chama no be manyana bo ne bolo ibita ka mo mi nyininga we nyamoro de quoi voilà parce que transition prolongée li ti ministre fo bolo quoi avec nyamoro de bolo quoi we folo flana minye we ki nyashi ministre doma k'a fɔ k'i bɛna a gosi nin togo la tantɔ a ma ɲi mɔgɔ minnu bɛ jateminɛ kɛ quoi parce que mɔgɔ minnu bɛ jateminɛ kɛ u b'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a bila ɲɛmɔgɔya la sisan quoi fo a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka a kɔmɔgɔw koron quoi i m'a faamu o ye caractère dɔ ye quoi n'o o caractère t'i la donc a bɛ fɔ vraiment n'an y'i bila la a tɛna ɲɛ quoi parce que i kɔmɔgɔw i tɛna se k'olu koron quoi donc i kɔmɔgɔw i kan ka se k'u koron n'i ma se k'u koron sariya bɛ siraw d'i ma sira minnu b'a to soit i b'u koron soit i b'a fɔ bon vraiment nin baarakɛcogo in tɛ ne fɛla ko ye quoi ne i n'a fɔ tatamili ninnu y'a kɛ cogo min na nin tɛ ne fɛla ko ye quoi ne tɛ se ka jɛn nin ye parce que comment dire la ministre dɔw bɛ yen nɔ a ye moment donné premier ministre dɔ tile la a ko premier ministre ma quoi ko o ka misali ale ka ko la quoi i m'a faamu donc i b'a fɔ bon vraiment n'a bɛ tan président e de ne kɛ e de gouvernement kalifa ne la quoi i m'a faamu bon ninnu filɛ nin ye olu ne ka yamaruya de kɔnɔ quoi donc voilà u tɛ ne ka ne bonya donc kuma u fɛ ni président kuma n'u fɛ n'a dabila la alhamdulillah ni président yɛrɛ ma kumu fɛ président yɛrɛ bɛ se ka a ko jateminɛ k'a lajɛ e de jo b'a la wa ou bien e bɛ ka baga ministre ma de président fana bɛ se k'o fana jateminɛ n'a sɔrɔ e de bɛ ka baga ministre ma président bɛ se k'a fɔ bon vraiment an ka dilan ka taa tantɔ nin de don président bɛ se ka explication d'i ma n'a sɔrɔ ni ministre yɛrɛ de bɛ ka jɔnmaya kɛ e la président kan ka ministre in gɛn o la ni président ma ministre in gɛn a tɔ y'a to yen a ka jɔnmaya kɛ la o kɔrɔ ko président e kan ka baara de bila sisan e de bɛ taa sisan nɔ quoi parce que o kɔrɔ e welela k'e kana baara dɔ kɛ nka baara kan ka kɛ cogo min na e balilo la mais est ce que nin na jiginna tɛ Asimi ninnu na parce que Sogɛli Furadama a bɛ bɔ ka kumaw fɔ a bɛ livrew sɛbɛn a bɛ baara caman kɛ a ye fɛn caman kɛ min ye gouvernement yɛrɛ bɛ taga ni tagabolo minnu ye a fɛn caman bɛ yen mɔgɔw kun kɔmina k'a fɔ ko premier ministre ka baara tɛ nin ye premier ministre man kan ka nin kɛ a kan ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ka se ka fɛnw kɛ est ce que kabini o wagati la olu fana tun man ka wele k'a fɔ a ɲɛna karisa ninnu dabila ninnu tɛ bɛn bon n tɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ n'u y'a fɔ ou bien n'u m'a fɔ normalement service bɛ yen nɔ minnu bɛ kuma ministre fɛ minnu b'a fɔ ministre ma non kana tɛmɛ yan kan kana tɛmɛ yan kan olu bɛ yen n t'a dɔn n'u y'a fɔ a ye ou bien n'u m'a fɔ a ye normalement a kan ka fɔ a ye k'a fɔ ko bon i bɛ ka commencer ka limite sago i m'a faamu dan est ce que premier ministre interdit a ka meeting kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ ala ma hinɛna Bube la ale y'a kɛ ka tɛmɛ i bɛ ka taa na bon mara ninnu fana wagati dɔ la k'u to a la fana u tun bɛ taa jama lajɛ yɔrɔ ni fɛnw na non fɛn a tɔgɔ wele filɛ kɔnɔna la fɛn an ye constitution kura min sigi o campagne c'est président yɛrɛ ye meeting kɛ ouais président voilà président an ye meeting kɛ 26 mars la yan a taara an ye meeting kɛ Segu a taara meeting kɛ fan wɛrɛ fɛ a meeting dɔ tun bɛ yen nɔ premier ministre tun b'olu k'olu présider a meeting dɔ tun bɛ yen nɔ ministre wɛrɛ tun b'o meeting tɛ kojugu ye k'i to ministre la i bɛ se k'a kɛ k'i to président la i bɛ se k'a kɛ quoi n y'a f'i ye n ko instrument politique kɛlɛkɛminɛn de don quoi mais a bɛ dépend i bɛna ta ka mɔgɔ min sɛgɛrɛ quoi i m'a faamu a maɲi de i b'a ye mɔgɔ si tɛ jɛn n'a ye jamana kɔnɔ ministre gouvernement ɲɛmɔgɔ c'est comme si institution dɔ ɲɛmɔgɔ ka bɔ ka président attaquer n'o kɛra dɔrɔn ça c'est o ye laban ye quoi parce que fanga fana ye fɛn dɔ ye n'a bɔra k'i attaquer o ye politique kɛlɛ daminɛ sisan nɔ n'a y'i attaquer ni fɛn bɛ bɔ a la ça veut dire que e ka fɛgɛ ale de c'est lui qui est fort maintenant quoi donc fɛn wɛrɛ bɛ n'o kɔfɛ quoi donc c'est là où fɛn comment dire la fɛnw ɲagamina quoi mais est ce que yɛrɛ bolo i bɛ Sogɛli dɔn cogo min est ce que a kun ye a lawuli fo ka se nin degré ma bon n b'a dɔn n bɛ fitinin min dɔn a la ne kun bolo ne bɛ fitinin min dɔn a la ne kun bolo a bɛna dan yɔrɔ dɔ la quoi ne kun bolo a bɛna dan yɔrɔ dɔ la quoi parce que ne ye ma Sogɛli dɔn Bamakɔ yan ne ye Sogɛli dɔn Kɔnɔbugu de depuis 1997 parce que ne fa kun ye MPR Beruli cercle ɲɛmɔgɔba ye ne y'a dɔn an ka so de kɔnɔ yen nɔ quoi don dɔ la n fa ye accident kɛ a taara n fa la n y'a dɔn o dossier donc depuis o waati kana sisan n b'a dɔn mɔgɔ min kɔni don il est a bɛ fɔ cogo di n'a donna ko n'a y'a ni da fɛn kan quoi a bɛ effort min kan ka fourni walasa k'o ko kɛ a b'o effort kɛ et puis kɛlɛ kɔnɔna la
kɛlɛ patience b'a la a endurance b'a la mais ne ka faamu na ne kun bolo a ye expérience caman sɔrɔ quoi pour que kana bin voilà parce que a ye Musa fanga ye min kun ye sɔrɔdasi fanga ye a ye ATT fanga ye min fana kun ye sɔrɔdasi fanga ye ensuite n'a kɛra civil fanga ye a ye IBK fanga ye o ye civil ye a ye Alpha fanga ye o ye civil ye quoi donc a ye ni fanga fila bɛɛ ni fanga fila kelen kelen bɛɛ caractéristique ne kun bolo o expérience kan ka k'a la ka wolo dɔnya quoi comment est-ce que ni civil bɛ fanga la u bɛ sɔn min ma u tɛ sɔn min ma a kan k'o dɔnya ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la u bɛ sɔn min ma u tɛ sɔn min ma a kan k'o fana dɔnya quoi et puis an filɛ nin waati min fana la fɛn dɔ bɛ yen nɔ même si n'a sɔrɔ ne de bɛ jɛ n yɛrɛ bakun kɔ quoi n bɛ jɛ kɔ mais un jour l'histoire va me donner raison mais n t'a a sama ka se niveau dɔ la quoi ne kun bolo a bɛ na a kɛ ten tɔ parce que i b'a dɔn ni sama-samandi ninnu au début a bɛ se ka a bɛ fanga bɛɛ kɔnɔ par exemple n'i ye fɛn ta n'i ye Faransi ta sisan nɔ ministre fila bɛ yen ministre de la justice ani ministre de l'intérieur i b'a ye u ti bɛn ten kosɛbɛ mais u t'a exposé i m'a faamu u t'a exposé et puis u ka bɛnbaliya tɛ dɔwɛrɛ c'est une question de vision quoi mais u t'a exposé u ti tirikɛ ɲɔgɔn kan u ti meeting kɛ ɲɔgɔn contre la quoi n'i ye comment dirais la Bush ta ka fɛn min bɔra Obama ta ils avaient tous deux conseillers dɔw kun b'u bolo conseillers minnu yɛrɛ bɛ na à un moment donné waati dɔ kun bɛ da tigɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ mais ça reste à l'intérieur comment dire la gouvernement non a tɛ bɔ kɛnɛ ma non a tɛ bɔ kɛnɛ la quoi mɔgɔw b'a dɔn voilà parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn min kɔ n'i ye mɔgɔ 20 fara ɲɔgɔn kan ko ministre quoi i ma teri 20 fara ɲɔgɔn kan quoi i m'a faamu wa non teri 20 tɛ quoi i ye hakili 20 de fara ɲɔgɔn kan quoi donc ministre waati dɔ la conseil des ministres ni fɔ a bɛ gɛlɛya yɛrɛ quoi mais ça a bɛ dan yen nɔ quoi parce que an bɛɛ bɛ dɔ de ka mara la et puis an welela de k'an ka na hakilata di ka dɔ de dɛmɛ quoi ale de b'a trancher n'ale y'a trancher yɔrɔ min na a bɛ dan yen nɔ quoi donc ne kun bolo a bɛ na taa au niveau ninnu de la quoi a bɛ na se yɔrɔ dɔ la n'a y'a ye k'a fɔ non bon n'an ka dan yan nɔ quoi mais malheureusement je ne sais pas a balila mɔgɔ caman na ye mais après ni jateminɛ ka analyse kɛ i b'a ye yɔrɔ dɔ b'a la peut-être min qui explique o ye fɛn kɔrɔ entourage quoi voilà entourage bɛ se ka mɔgɔ sama ka bɔ fɛn dɔ la mais entourage bɛ se k'i enfoncer ka taga fɛn dɔ la quoi par exemple n'i ye a y'anw sɔrɔ a y'anw sɔrɔ quoi voilà a y'anw sɔrɔ quoi par exemple n'i ye Ben lajɛ i b'a dɔn c'est quelqu'un qui n'est pas trop a man jugu kosɛbɛ mais mɔgɔ min don ni an mɔgɔ minnu filɛ nin yana tantɔ quoi n'an ye tile bɛɛ n'an ye journée bɛɛ kɛ k'a fɔ a ye quoi ko baara t'an bolo ni ala ma jan kɛ su in na a bɛ taa kɛ dɔ ka radio la quoi i m'a faamu wa donc an dun y'a ye i b'a ye a ka entourage la olu commencera ka kuma dɔw daminɛ waati dɔ la a b'a fɔ ko n kumana mɔgɔw fɛ u m'a dabila a yɛrɛ commencera k'o fɔ ko dɔw bɛ yen n'u kumana a bɛ k'ale kɔnɔ dɔn donc a bɛ taga ɲɛ kuma kelen min f'i tulo kɔrɔ don o don dɔ la a bɛ se ka kɛ i bɛ tulo don a kɔrɔ ou bien don dɔ la yɛrɛ kuma i bɛ se ka don dɔ la kuma bɛ se ka da la quoi voilà mais ni entourage dɔ bɛ yen nɔ sisan minnu bɛ se par exemple minnu bɛ se Trump ka conseil dɔ bɛ yen nɔ a ye moment donné a démissionné na u taara négociation dɔ kɛnɛ kan si je me trompe pas c'était u ni Iraniens de kun don quoi c'est à dire i b'a dɔn tellement que a ye Trump emmerdé quoi a ye Trump emmerdé quoi comment dire non Trump tɛ n t'a dɔn Chirac ni dɔ de don tellement que a y'a emmerdé quoi a ko président de ma i ni président min bɛna ɲɔgɔn ye ani Russie président de kun kan ka ɲɔgɔn ye quoi bon e ye togo n'a ye togo ça compte i m'a faamu wa donc kana nɛnɛminɛ gloki don quoi non président ko non n to Sénégal gloki don a ko non kana nɛnɛminɛ gloki don quoi président ko k'a b'a ka nɛnɛminɛ gloki don a fɔra ko Russie président bɛ ka nale waati min na k'a kan ka bɔ ka to kuma a nana jɔ président ɲɛ président kana nɛnɛminɛ gloki don quoi parce que n'i ye nɛnɛminɛ gloki don i bɛna kɛ nin ɲɛ kɔrɔ comme si c'est toi qui est faible kojugu tɛ ku e de la quoi suma tɛ ku e la quoi donc mɔgɔ bɛna fɔ ko ale de il est endurant o bɛɛ bɛ i b'a dɔn nin bɛɛ bɛ jateminɛ quoi communication na voilà non président ko ma non cɛ n to in kan ka nɛnɛminɛ gloki don sa a bɔra président ɲɛ président selen da la a ko président ale kun i ka nɛnɛminɛ gloki don président ko bɔn gloki di yan i ka n k'a don i ka fara n ka to in ten tɔ i n ka lafiya quoi a ye nɛnɛminɛ gloki don chose bizarre u fila ka gloki don taw quoi médias taara o de ta quoi Russie président nana o nana n'u ka blouson ba ninnu quoi min b'a f'i ye a bɛ kilo 7 o y'o don ka na voilà o y'o don ka na président dɔ in ale nana ka costume tout tranquille cravate ni fɛnw b'a la les gens se sont dit mais attendez hein
déjà nous fla jɔlen filɛ nin ye quoi ne yɛrɛ tɛ ka ku mɔgɔ min na fɔlɔ quoi est-ce qu'il va pouvoir tenir quoi i m'a ye donc faut ka se ka sɔrɔ i ka entourage de la quoi surtout mɔgɔ bɛ ɲɛna fɛn dɔ kɔ conseil ta kun tɛ dɔrɔn ka taga ciw kɛ quoi conseil ta kun de i k'a ladi quoi i ka se k'i opposer k'a fɔ ye ma jɛn nin ye quoi mais malheureusement i b'a sɔrɔ an ka conseil bɛ kɛlɛ daminɛ hali an yɛrɛ ɲɛ non o de ka ca la an yɛrɛ ɲɛ quoi o de k'u ka mɔgɔw mais ko in kɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɔra ka marcher mɔgɔw ye fɛnw kɛ meeting kɛra hali mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ an kun famana k'u ye u bɛɛ wulila k'u jɔ est-ce que o kun kunbɛn sincèrement a kun tɛ meeting kun tɛ yan fɛ meeting kun tɛ yan fɛ mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ si tu es réaliste i b'a faamu quoi ni kɛlɛ sera niveau dɔ la bon n'an tɛna se ka ɲaami baara kɛ comme an tɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen donc an b'a lajɛ sisan nɔ de i bɛ se ka bɔ yen cogo min na i m'a faamu wa donc n'an bɛ fɛ ka i bɔ yen sisan nɔ n'an dun y'i bɔ yen sisan nɔ parce que meeting kɛcogo la i b'a ye k'a fɔ c'est comme si Mali bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ président ka popularité ni premier ministre ka popularité u bɛɛ bɛ fan kelen fɛ parce que voilà olu de bɛ na balancer quoi o fɛnw de bɛ to ka kɛ quoi i m'a faamu wa ou bien k'a kɛ non ni président ye premier ministre bila bɛ jamanadenw bɛna na muruti i m'a faamu wa donc meeting ninnu bɛ kɛ pour que ka mɔgɔw la pour que a ka dɔn k'a fɔ non vraiment a bɛ se ka bila k'a sɔrɔ jamanadenw ma muruti wa jamana yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ numéro 1 ye kelen de ye karisa de fɛlen don quoi donc o de meeting ninnu n'a sera nin niveau ninnu na ça devient politique voilà ça devient politique pour que ka se ka image dɔw yira mɔgɔw ka fɛn dɔw ye fɔlɔ k'a sɔrɔ ko ma taga yɔrɔ parce que n'a kun tora ten tɔ atmosphère bɛ kɛ cogo sugu dɔ la mɔgɔ bɛ siran quoi voilà donc mɔgɔ bɛ to sikasigi i b'a dɔn la confusion est très grave jamana baara la mɔgɔ bɛ to sikasigi a la a ko bɛ cogo di est-ce que bon mɔgɔ bɛ to ɲininkali min na o bɛ kɛ sababu ye peut-être o komi se a ko juguya yɛrɛ ka taa fɛ quoi i m'a faamu mais est-ce que ko teliyali in fana ma a baga faga bon ko yɛrɛ a sumayara dɔɔni o awɔ cogo di a sumayara dɔɔni k'a sababuya kɛ Azerbaïdjan ko in ye quoi parce que Ablaye tun bɛ Azerbaïdjan voilà Azerbaïdjan ko ye quoi parce que n'i y'a jateminɛ même décret min kɛra ka gouvernement sigi décret kɔnɔ a fɔ ko après consultation du premier ministre e bɛ se ka sɛbɛn décret kɔnɔ cogo di après consultation du premier ministre k'a sɔrɔ a bɛ Azerbaïdjan a nana o i b'a faamu wa donc il faut que a kun ka na pour que au moins nin fɛn comment dire la nin fɛn ninnu ka kɛ mais Kasim kuma bɛ laban ni min ye dɔrɔn moi je pense que nin kan ka sɛbɛn ka bila quoi hakili histoire don min ni an bɛɛ kan ka leçon tirer a la quoi bɛɛ lajɛlen kan ka leçon tirer a la quoi o ye jumɛn c'est à dire an bɛ jamana dɔ kɔnɔ jamana min ni a denw jɔlen don mɔgɔw jɔlen don mɔgɔ bɛ ka filɛli kɛ mɔgɔ bɛ se ka kɔlɔsili kɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan ka siran nin ɲɛ i kɛra togo o togo maliyɛn kariyalen dɔ bi k'a se k'a fɔ non an tɛ nin kɔ an bɛ nin kɔ c'est très important a ka se ka faamu quoi parce que ni mɔgɔ m'a faamu i b'a dɔn anw kumakɛlaw an b'a fili kɛ waati o waati a bɛ k'an kɔnɔ ko mɔgɔw b'an kunkolo de kɔ quoi k'a sɔrɔ a ye peut-être sira dɔ de b'an bolo ou bien an bɛ ka fɛn dɔ fɔ o b'o de kɔ quoi n'i y'a kɛ tan dɔrɔn mɔgɔw b'o kɛ tan. mais Dirisa bi n'i y'a jateminɛ an ka furancɛla fanga an tun ye min jateminɛ a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ civils ni militaires olu ka jɛ ka furancɛla fanga kɛ mais bi n'i ye furancɛla fanga jɔyɔrɔbaw lajɛ a sababu bɛ sɔrɔdasiw bolo est-ce que an ma don sɔrɔdasi fanga la siɲɛ kelen. bon i b'a dɔn min nana nin ye kɔrɔ i b'a dɔn wa o ye a diyara mɔgɔw ye an ka qu'on fasse semblant. k'a fɔ ko n'a sɔrɔ fanga bɛ tila. voilà donc mɔgɔ a diyara mɔgɔw ye an ka n t'a dɔn qu'on fasse semblant n t'a dɔn n bɛna fɔ an y'an bozo de kɔ. k'a kɛ komi n'a sɔrɔ an bɛ ko dɔ la k'a sɔrɔ voilà comme o de kun ka di mɔgɔw ye an bɛ k'an yɛrɛ kɛ min ye k'a sɔrɔ an t'o ye comme o de kun ka di mɔgɔw ye donc an fana y'o kɛ an fana voilà o de kun bɛ yen comme o de ka di mɔgɔw ye sinon fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu ye réalité de ye o ye tiɲɛ ye n'an taara élection na Kasim ni président min ye élection gagné fanga y'ale de ta ye i m'a faamu wa ni mɔgɔw fana nana fanga minɛ diyagoya la tant que n'a ma minɛ u la olu de ta don maintenant n'i ko ko sisan nɔ ko ayi aw ta tɛ dɛ a y'a tila fanga dun tɛ fɛn tilata ye a tɛ sɔn o ma dɛ donc on va ok comme e bɛ fɛ k'o de ye quoi n b'o yir'i la i m'a faamu wa mais en réalité min nana par exemple min nana fanga ta sisan nɔ quoi ale b'a dɔn ale bɛ se ka ko bɛ se k'ale sɔrɔ su ko ni dugusajɛ cɛ quoi donc o tɛ se ka a kɔnɔ kuma bɛɛ fɔ e ye o
ayi non e nana de wa e bɛ se ka taa ka to fana mais ni ye M5 mɔgɔ caman fana ka kuma jate minɛ u bɛ lakalili min kɛ olu bolo surasiw nana olu sɔrɔ kɛlɛ in na de olu de ta ye ko in ye surasiw kan ka taa olu ka dabada de ma parce que olu de jɛra ka kɛlɛ kɛ fo u nana ka na ko ka parachèvement kɛ Kasum de bɛna kɛ occasion ye n bɛna n da don kuma dɔ la i ye occasion ba de di yan quoi an ka ɲɛfɔli dɔ kɛ mɔgɔ ye quoi nin de ye Mali ni Burkina ni Niger ni différence ye wa i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ Niger avancera Burkina avancera non mais mɔgɔ ma min faamu nin yɔrɔnin de don quoi n'i ye IBE ta IBE bɛna don min na fanga la a y'a sɔrɔ société civile kɔnɔ organisation tɛ min jɔlen don ko jamanaden bɛɛ y'a lakodɔn ko diɲɛ bɛɛ y'a lakodɔn o tɛ yen quoi parti politique tɛ yen ko min jɔlen don ou bien ko regroupement politique ko min jɔlen don ko fanga b'a la diɲɛ bɛɛ b'a lakodɔn jamanadenw b'a lakodɔn donc o tɛ yen quoi donc IBE nana a ye fanga ta IBE dɔrɔn de bɛ yen a ma fanga tila ani mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ fana m'a ɲini a ka fanga tila o ni ɲɔgɔn cɛ donc ni IBE min kɛ o de don o de la i b'a ye ni IBE b'a ka discours kɛ a b'a kɛ français la Burkina mɔgɔ si t'a kɛ problème n'est-ce pas mais y en a en tant que français là a bɛ kɛ problème voilà donc c'est comme si IBE kuma ka fanga ma tila ale fɛ yen nɔ quoi ni ye Niger fana ta Tchani nalen filɛ nin ye ayi b'a dɔn hali bi Tchani ma fɛn sigi fɔlɔ ale ka CNT ayi a ma sigi est-ce que a bɛna kɛ yɛrɛ parce que a nana u kɔni nana yan ka na a lajɛ an ka CNT bɛ baara kɛ cogo ale fana bɛ na waati min na sɔrɔsiw de nana sɔrɔsiw bɛ na waati min na jɛkulu tɛ société civile la jɛkulu tɛ organisation politique la ɲɛbila baara ma kɛ olu fɛ yen a ɲɛbila baara yɛrɛ jɛkulu fangama kun tɛ yen nɔ quoi ko min jamatigi dɔw bɛ yen nɔ quoi ko k'i bɛ se ka kuma sara mun na n'u bɛ baara kɛ voilà ko min ye kɛlɛ dɔ kɛ ko bɛ se k'a fɔ ne ka kɛlɛ de kama nin sɔrɔla donc n ka kɛlɛ kama n fana nin ka kan o tɛ Burkina o tɛ Niger Mali dun na fanga bɛ na waati min na o y'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ dɔw murutilen bɛ taa yɛrɛwolo bɛ Faransi ko kɛlɛ la a ka depuis 2019 a ye meeting kɛ mɔgɔw y'a dɔn a donna Mali kɔnɔ a donna diɲɛ kɔ kan a kɛra yɛrɛwolo ka étiquette ye donc o bɛ yen a nana sɔrɔ M5 fana o ye regroupement politique fana farala ɲɔgɔn kan ko fo fanga min bɛ yen ko fo ka taa olu fana bɛ yen olu dɔnnen don olu organiselen don quoi donc sɔrɔsiw nana o kɔnɔna la quoi et sɔrɔsiw dun nalen fana kɔnɔna la i y'a ye baara minnu fanga bonyana kosɛbɛ o ye sur le plan comment dire la diplomatique ani sur le plan politique sur le plan diplomatique o ye min tɛmɛna ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ MINUSMA ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ olu nana sɔrɔ anw b'o kɔnɔ déjà o dɔnniya comme anw y'o kɛlɛ kɛ quoi donc anw bolo ni fɛn fɛn réussira ye o y'anw de ye quoi o ti sɔrɔsi o ye anw ye quoi anw bolo ni fɛn fɛn fana bɛ kɛ ni fɛn fɛn fana bɛ di o kan ka di anw de ma o ti sɔrɔsi ye i m'a faamu wa donc anw b'a sama M5 fana ka fanfɛla fɛ olu fana ye lutte politique kɛ donc olu fana bolo sɔrɔsiw nana donc politique ko kɔni bunakun ka kɔni responsabilité ninnu fɛnw bunakun o fana man kan tɛ ka taa olu kɔ quoi donc olu fana niyɔrɔ kan ka bila quoi donc olu n'olu niyɔrɔ ta ni anw y'a niyɔrɔ ta ni sɔrɔsiw niyɔrɔ a bɛ kɛ joli sisan nɔ fanga bɛ kɛ saba ye donc o fanga saba de o sama-samali de o de y'an sɛgɛn kosɛbɛ quoi i b'a fɔ ma rapport de force voilà et halisa nin y'o kɔlɔlɔ dɔ de ye quoi sinon n'a sɔrɔ depuis au début ninnu filɛ nin ye cogo min na n'a sɔrɔ ni bɛɛ kun sɔnna ka arranger voilà président quoi sinon donc comme ça président de ye président ye n'ale ye mɔgɔ min nommé o de don n'a ye mɔgɔ min wuli o de don i b'a ye kɛlɛ kun tɛ caya mais tant que a bɛ mɔgɔw kun na an ye nin kɛlɛ in kɛ nin y'anw ka place ye nin tɛ ninnu ka kan voilà an ni nin ka kan ou bien kuma yɛrɛ bɛ fɔ o ko a y'a parachever de i m'a faamu wa aw yɛrɛ de ko ten voilà u yɛrɛ de ko k'olu y'a parachever voilà n m'a fɔ n ko kuma bɛ fɔ a parachevera de mais anw ta tɛ donc kɔrɔ n'i ko k'e ye fɛn dɔ parachever sisan donc o kɔrɔ ko i ye mɔgɔ dɔ de ka baara parachever donc mɔgɔ minnu ka baara parachevera olu fana ko sisan komi baara min labanna sa an ka jɛ a la fanga dun tɛ sɔn jɛli ma kɔrɔ ayi fanga tɛ sɔn furadama tɛ sɔn ma fanga tɛ sɔn ma donc i man ka gɛlɛya mais ne ko nin na parce que mɔgɔ caman tun bolo halisa civiliw kɔni kun jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ primature ye a dilen min filɛ Ablaye ma nin ye est ce que o tɛna na ni gɛlɛya dɔ ye a ko la wa bon civil primature politique mɔgɔ primature b'a dɔn o ti problème ye quoi politique mɔgɔ fɛ yen primature ti ce n'est pas objectif politique tɛ k'a fɔ ko coûte que coûte quoi c'est rare quoi i b'a sɔrɔ n'i y'u consulter ka u sera ka bolominɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ fan fɛ yen nɔ sɔrɔsi comment dire la sinon au début a fɔra ko sɔrɔsi tɛ se ka kɛ président ye mais o sɔrɔsi kɛra o fɔra mais sɔrɔsi kɛra président ye premier ministre dira civilement ça a marché comment dire la sisan premier ministre a kɛra sɔrɔsi i b'a ye ni
politique mɔgɔw lafiyara a tɛ kɛ problème ye mais ni politique mɔgɔw degunna de i b'a mɛn nin sɔrɔdasi de kan ka bila yan civil de kan ka bila a bɛɛ bɛ dépend politique mɔgɔw n'u degunna n'u lafiyara o fana la i kan k'o faamu min fɔ o ye jumɛn politique de sira de don mɔgɔ bɛ sira min ta walasa ka mara kɛ quoi donc olu dun bɛ mara de ɲini u bɛ balo mara in de fana donc n'u bɔ a la bɛɛ u b'a sama. mais komi nin na u caman bɛ k'a fɔ ko u ma ɲininka gouvernement min fana sigira n'i y'a jateminɛ ni Yubaba yɛrɛ bɔra a la politique mɔgɔ foyi t'a kɔnɔ. o ye peut-être a bɛ se ka kɛ apparence la politique mɔgɔ t'a kɔnɔ i m'a faamu parce que mɔgɔ damadɔni b'a kɔnɔ n t'olu dɔn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ apparemment politique mɔgɔ t'a kɔnɔ mais politique mɔgɔ caman. gouvernement politique mɔgɔ t'an tɛ o. voilà politique mɔgɔ. an bɛ civil de dɔn. politique mɔgɔ caman bɛ yen. a la kosɛbɛ mais k'a fɔ ko nin ka parti ye nin ye i t'o dɔn fo ni politique wanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati min. u b'a f'i ɲɛna ko e tɛ karisa dɔn wa. i y'a faamu. kɔrɔ ne bɔra nin fɛn in kalama M5 ko gira ne waati min na de. siège la yen nɔ n'a kun taara quoi i b'a sɔrɔ a bɛ taga dɔw sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ karabatelen dɔ bɛ yen n'a ye baro ni fɛnw daminɛ u b'a fɔ ko u bɛ nin niveau in na u bɛ nin niveau in na quoi e ma deli k'u tɔgɔ mɛn e ma deli k'u ye quoi mais u b'a fɔ k'u nana nin parti de représenter quoi i bɛ to k'i ye fana ye parti o bɛ dabali ban wa a parler n'o cogo min na e bolo ale man ka kɛ voilà parler tɛ cogo min na dɛ tellement que i sigilen tɛ tellement que a bɛ ji jukɔrɔ parti la quoi i t'a ye ɲɛfɛ voilà olu tɛna ɲɛfɛ et puis olu de bɛ financement ba kɛ quoi mais olu tɛna ɲɛfɛ quoi i y'a ye donc n'u to dibi la ye politique mɔgɔ caman bɛ yen n'olu fana tɛ fɛ o ka ye waati min na quoi n'a fɔra ko ka tɔgɔdi kɛ o b'a jateminɛ bɔ jɔn de bɛ yen min dɔnnen tɛ kosɛbɛ nin waati ninnu na u b'o ta k'o di e tɛ bɔ a kalama e t'a dɔn ko politique mɔgɔ don mɔgɔ tɛ o de la ka to ka kɛnɛ dɔw bɛ yen ni ne taara yen ne tɛ politique mɔgɔ lagosi dɛ parce que n t'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ kuma la a ma nɔgɔn mɛnɛ a ma nɔgɔn mɛnɛ voilà donc gouvernement min sigira je pense que même ni i b'a dɔn an ma taa ka an ma tradition dan quoi parce que premier ministre bɔra yen silence radio mɔgɔ ma kuma premier ministre nana silence radio mɔgɔ ma kuma o bɛɛ kunna mɔgɔw bɛ k'a lajɛ fɔlɔ an bɛna k'a la wa an tɛna k'a la maintenant gouvernement liste bɔra sisan mɔgɔw bɛ se ka kuma sisan mɔgɔ bɛ kuma na o minnu b'a la ni ma mɔgɔ min bɛ kuma la o yɔrɔ ko ni bolo jan tɛ bolo suru fɛ ni ye min ye kuma la mais Dirisa est-ce que bi gouvernement in sigili fɛ an kɔni bɛ maa minnu dɔn k'olu ye M5 RFP original kɛlɛ kɛ a dafalen faralen ɲɔgɔn kan o maa si kɔni tɛ gouvernement na bi n'i ma fili dɛ maa mun dɔnnen don a la o t'a la parce que laban tun ye Sogɛli yɛrɛ ale ni Ikasa olu de tun bɛ gouvernement tɛmɛnen na sisan est-ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi ko ni M5 RFP ko bannen pewu wa parce que M5 RFP Malikura bɔra o sigira Semasi min ye Imamu ka tɔn ye o bɔra Yɛrɛwolo mɔgɔw n'u ka MDP bɔra a tɔ kun taara bolofaraw ye tendance est-ce que bi nin min gouvernement min sigilen filɛ nin ye bi an tɛ se k'a fɔ ko M5 RFP nin y'a bannen u ye kɛlɛ kɛ kun min kama o kun ye kun ɲɛnama ye nka ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to n'u ye fanga ta u bɛ se ka fanga mara ka fanga baara kɛ cogo min. bon ne hakili la yɛrɛ peut-être ni M5 yɛrɛ kun y'a faamu joona peut-être M5 ko kun tɛ kɛ ta quoi o ye jumɛn min misaliya d'i ma 2013 Faransi sɔrɔdasiw bɛ na waati min na u nana ko Serval i m'a faamu wa u ye san 1 san 2 u y'a ye Serval mɛnna mɔgɔw b'a tɔgɔ mɛn mɔgɔw b'u Serval sɔrɔdasiw ye u taara min kɛ dɔw bɛ ta donc jateminɛ ye jumɛn hali n'a sɔrɔ ni fɛn kelen bɛ to yen n'a nana ni tɔgɔ wɛrɛ a bɛ kɛ fɛn kura ye mɔgɔw bolo quoi o la n'a kɛra fɛn kura ye mɔgɔw bolo a bɛ se ka redynamiser o la an bɛ continuer yanni mɔgɔw k'a dɔn ko fɛn kelen don tuguni an bɛ tila ka tɔgɔ wɛrɛ da la mɔgɔw sɔmina na waati min na ko Serval ni Barika ni bɛɛ kelen ye u nana ni takuba ye quoi o y'a sɔrɔ an t'a ko la bilen quoi donc moi je pense que M5 fana ni M5 kun ye stratégie adoptée par exemple fanga yɛlɛma ni sisan nɔ minnu kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernement kɔnɔna la il fallait chercher ka tɔgɔ wɛrɛ ɲini i m'a fɔ ma n'a voilà ka M5 to yen quoi a bɛ tɔgɔ wɛrɛ ɲini o la n'a ye tɔgɔ wɛrɛ da la o tɔgɔ wɛrɛ in yɛrɛ kama fɔlɔ i b'a dɔn fɛn kura kɔni a bɛ temps d'observation dɔ sɔrɔ et puis voilà a bɛ se ka continuer donc o la n'o kun kɛra sisan nɔ quoi M5 ko kun mɔgɔw kun bɛ ɲina M5 ko kɔ fɛn minnu tiɲɛna la fɛn minnu ɲinana na o histoire kun bɛ to yen nɔgɔ kun tɛ don histoire in na quoi mais le fait que
continuer kɛra ni tɔgɔ ɲɛ quoi a kɛra sababu ye kɛlɛ min kɛra ensuite fanga sɔrɔlen ko minnu kɛra a nana M5 yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔw bolo. mais est ce que bi Dirisa ni mɔgɔ min ko M5 ka kɛlɛ ma foyi ɲɛ est ce que a tigi filila M5 ɲɛmɔgɔbaw an bɛ minnu dɔn maa minnu tun bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ ka taa Cheikh Umar Sissogo la ka taa se Imam Mahmud Diko ma ka taa se Sogeli yɛrɛ ma ka taa se Moribo Sidibew ma Madame Si Kayatu Sow ka taa se Mohamed Ali Bacilu ma ka taa se Umar Marikow ma u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra dɔrɔn de wa ka IBK gɛn wa ou bien laɲini min tun b'u bolo yaasa maliyɛnw ka se k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se ka na ni yɛlɛma min ye yɛlɛma min ni bi ni bɛ se k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra k'a sɔrɔ laɲini yɛrɛ tun ye min ye o tun bɛ min nɔfɛ o ma se ka sɔrɔ est ce que a kun sigilen don fɛn kan fɛn min bɛ se ka nafa ɲɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ma se k'ale récépissé ɲini a ye cogo min. d'abord M5 tɔgɔ donna histoire la M5 ye nafa ɲɛ quoi jakulu min don a créera min kama a y'o kɛ quoi objectif min laɲini kun ye objectif min o laɲini sabatira o la ne ko tɔgɔ kun kan ka falen quoi parce que laɲini sabatira jamanadenw bɔra kɛlɛ kun cɛra min na parce que M5 kun ye jumɛn ko fanga min kun bɛ an kunna parce que n'i y'a daminɛ jateminɛ y avait mɔgɔ dɔ kun bɛ yen nɔ minnu kun bɛ réforme de nɔfɛ i m'a faamu voilà premier ministre ka taa ka bɔ yen i bɛ k'a ka mɔgɔ dɔw lagɛrɛ nin ka kɛ nin ka kɛ voilà yɛlɛma dɔɔni kun ka kɛ o bɛ yen mais M5 yɛrɛ sigira mɔgɔ minnu fɛ olu y'a dabɔ de parce que réunion ni ma fili réunion filanan min kɛra ne y'a réunion participer i m'a faamu réunion fɔlɔ ne kun tɛ mais an ka mɔgɔw de taara a fɛn bɛɛ kɛ o réunion fɔlɔ la kuma min kun bɛ kɛnɛ kan o ye jumɛn wulikajɔ ka kɛ pour que président ka taa i n'a fɔ Cheikh Umar ka a réunion kun bɛ kɛ ni ma réunion fɔlɔ kɛra mairie du district la a réunion tɔ kun bɛ kɛ a ka comment dire la a ka yɔrɔ in na Mayanbugu yen nɔ donc laɲini kun y'o ye ensuite tɔ nana fara a kan mais segera yɔrɔ dɔ la bɛɛ nana i n'a fɔ transition yɛrɛ waati min na transition sera yɔrɔ dɔ la i b'a dɔn adamaden yɛrɛ dancogo la souvent mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u y'a ye k'a fɔ ko an tɛ se k'a bali i m'a faamu an tɛ se k'a kɛlɛ u b'u bɛrɛ bɛn a ma quoi u tɛ don dɛ u b'u bɛrɛ bɛn a ma o fana ni doni tɛ kelen ye quoi u b'a lakɔlɔsi voilà u b'u bɛrɛ bɛn a ma maintenant n'u bɛrɛ bɛn a ma aw ɲinanbaatɔ waati min na u bɛ sɔrɔ ka u nana min kama u b'a essayer ka fɔ voilà u b'o ɲɛɲini quoi donc M5 fana la le fait que bɔli fɔlɔ mɔgɔ y'a faamu bɔli fɔlɔ fɛ Kasimu nana fɛn kelen f'i ye i ka kalama hali M5 yɛrɛ ka se ka sigi a hakililaba bɔra min na o ye an ye bɔli min kɛ 10 janvier an ye bɔli min kɛ 10 janvier a kɛra misaliyaba ye mɔgɔw bolo kan parce que c'était la première fois denmisɛnninw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ni ɲɔgɔn boliba kɛ quoi donc les gens se sont dit ni ninnu sera ka nin bɔli in kɛ n'a réussira donc ça veut dire que an fana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔli kɛ ka ɲɔgɔn raison pour laquelle a démarche fɔlɔ bɛɛ mais ne ma se ka min faamuya olu minnu ye maaw ye maa minnu ye politique dunkew ye u bɛɛ tun b'a kɔnɔ maa caman tun bɛ yɛrɛ ka kuma vɛsidonna caman fana tun bɛ dibi la a ko la musakaw tun bɛ bɔ cogo min na maaw y'u ka musafɛnw munna olu ma se ka miirina sɔrɔ ka bɛn sɛbɛn kan sɛbɛn b'a to fanga mana sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ ne b'o yɔrɔ in de nɔfɛ Dirisa ma se k'o de faamuya quoi min na o ma se ka kɛ et puis min na presque o kun tɛ se ka kɛ yɛrɛ o ye depuis ko daminɛ hakililaw tɛ kelen ye kuntilennafɛnw tɛ kelen ye laɲiniw tɛ kelen et surtout fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ depuis au début min b'a to n'i ye jɛkulu sigi o kan c'est-à-dire objectif yɛrɛ ka se k'o atteindre fɔlɔ o ye ala tigɛ quoi sinon objectif yɛrɛ tɛ atteindre M5 bi sigi don min na ka to a tɔrɔkɛ ye ni fɛnw fɔ si kun ma da si la awɔ u y'a sigi ka sɔrɔ mɔgɔ si ma da si la o sɔrɔla mun fɛ i bɛ ka mɔgɔw kun b'a la ou bien ministre kɔrɔ minnu tun ye baara kɛ i bɛ ka fɛ ou bien mun de kun don dɔw bɛ yen nɔ olu ko fo ka taa bin fiyɛ k'olu tɛ da diinɛmɔgɔ la olu kun ko ten olu ko ten olu tɛ da diinɛmɔgɔ la mɔgɔ olu jɛlen don awɔ olu tɛ da diinɛmɔgɔ la o ma diinɛmɔgɔ ye jamana ko dɔ de kɛ c'était comme ça quoi i m'a faamu wa dɔw bɛ yen nɔ hakili b'a la wagati la Cheikh Umar bɔra k'ale ko mɔgɔ t'ale ka autorité morale ye Cheikh Umar Sissogo fɔ i b'a faamu wa ko mɔgɔ t'ale ka autorité morale ye dɔw bɛ yen nɔ olu ko fo ka taa fɔ ko min kɛra ko mɔgɔ tɛ diinɛ na k'o tɛna bila olu ɲɛ quoi donc tu vois o ye diinɛmɔgɔw ye i b'a faamu wa ko ni furulen tɛ voilà donc depuis tɛ seli i tɛ se ka nka fana tun b'aw kɛrɛfɛ an tɛ don stratégique la sa nka an tun bɛ kogo jigi la ye donc ji yɛrɛ kangalen tun y'aw de donc depuis a daminɛ la o kuma mɔgɔw dalen tɛ bon o tɔn bɛ taa ɲɛ cogo di o la ne ko hali objectif yɛrɛ ka se ka atteindre ala latigɛ de don quoi o kun ka gɛlɛn quoi sinon si kuma a jateminɛ kɛ meeting o meeting
il faut i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que meeting bɛ na se ka na kɛ mun na parce que blocage bɛ kɛ réunion la quoi dɔw b'a fɔ ko ni nin bɛ kɛ aw bɛ bɔ a la dɔw b'a fɔ ni nin bɛ kɛ aw bɛ bɔ a la tuma min na kɛlɛ b'a 12 fili la kɛlɛ b'a 12 kɛ dɔw b'a fɔ ni nin bɛ na kɛ aw bɛ bɔ a la Kasim don dɔ donc aw tun ye jɛkulu ye minnu fɛnw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yeah c'était incompatible quoi i b'a fɔ ba mais o la kɔni ni kɛlɛ banna bɛɛ bɛ t'i ta fan donc o la ma ye depuis don min na n'a fɔra ko fanga taara min ka laɲini ye min ye o ye banbaw kan i m'a fɔ ma nana u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ voilà fanga bɛ minnu bolo olu taar'o ninnu minnu ko mɔgɔ bɛ premier ministre ka taa premier ministre ka di anw ma olu banbaw yɔrɔ kan olu taar'o sira fɛ olu taar'o yɔrɔ kan minnu ta kun ye olu kun bɛ fɛ président yɛrɛ de ka taa walasa jamana tɔgɔ ka yɛlɛma olu banbaw ta kan minnu ta kun ye bɔn komi jama cayara n'an donna nin na sisan ko don dɔ la n sigilen dɔw nana emission ko b'a 12 fili la tuma min ayi waati min na ni an sera wala dɔɔnin ma waati kan aw sira don min na ye dɔw nana ko bɔn sisan ko kɛlɛ sera yɔrɔ min na sisan ko a bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma ko i b'a falloir bɛɛ ka mentor dɔ ɲini quoi parce que n'i ma mentor ɲini sisan ni kɛlɛ banna sisan nɔ quoi ni kɛlɛ furula sisan nɔ quoi bɛɛ ka mentor de bɛna kɛ sababu ye ka i ladon fɛn dɔ kɔnɔ quoi cɛw ka kɛlɛ in kɔnɔ kun ka don ne ye n terikɛ wele n terikɛ mun kuma bɛ to ka mina le ta aw ye bozo ye ya an jamalen do an dusu ka bon quoi ne ti mentor ko nunu ne ti mentor e to la ne ti mentor ko nunu na quoi ya parce que ne ti ɲɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na kɔni ni ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ n bɛ nan ti nin na quoi k'i hakilina fɔ ne ko o y'a sɔrɔ an bɔra de an ye sira yɛrɛ minɛ ne ko an ka segin an ka taa so mais bi est ce que nin tɛ maloya la ko ye e yɛrɛ bolo M5 RFP Malikura M5 Tanan Shogel Tanan Imam Jara Semasi b'a danna Yɛrɛwolo b'a danna MDP o b'a danna a yɛrɛ kuluba minnu bɛ yen a bɛɛ cira diaspora mɔgɔw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bilama n t'a dɔn a ko nin y'a bannen ye wa e bolo wa non a banna depuis don min na IBK taara min y'a to o de la ne a banna depuis o don IBK taara don min na a banna o de la ne ko n ko tɔgɔ in kun kan ka falen donc Kawujum ka kuma ye tiɲɛ oui c'est ça ni tɔgɔ in kun ni a banna ni tɔgɔ in kun falenna depuis o don M5 tɔgɔ kun bɛ to histoire la mɔgɔw tun bɛ baara kɛ n'a ye voilà mɔgɔw kun bɛ to n'a ye a histoire kun bɛ enseigner mɔgɔw kun quoi mais le fait que i b'a dɔn Kasim ni fɛn banna n'i ma sɔn a banni ma quoi ne yɛrɛ ɲinɛna Tayiruba fana ka M5 bɛ yen han n bɛnkɛ don ne bɛnkɛ Tayiruba fana ka M5 bɛ yen donc n'i ma sɔn a banni ma parce que a delila ka communiquer kɛ k'a fɔ ko a fana ka mais i yɛrɛ ka kuma o de don parce que déjà jɛkulu min sɛbɛn t'a la sɛbɛn kɔni t'a la récépissé t'a la dɛ règlement intérieur t'a la o de la o don dɔw wulila ko olu bɛ fɛ ka taa ni a ko ye bɔgɔ jeni kan ne yɛrɛ tun bɛ ka n yɛrɛ ɲininka a don su n ko jɔnni bon sariyatigiw ka yafa n ma parce que k'u ye papier di IC ma ko ka taa di premier ministre ma ne yɛlɛla fo ne kɔnɔ bɛ n dimi n ko mais tɔn min yɛrɛ a fɔra yen na ko récépissé t'a la lakodɔn sɛbɛn t'a la e b'o attaquer cogo di juridiquement a sugu na n'i bɛ cogo dɔn i bɛ t'i yɛrɛ se kuma o ko usurpation d'identité i tɛ nin ko to yen fɛn min yɛrɛ bannen don voilà donc o la sisan nɔ ni tɔgɔ ninnu kun falen depuis o waati an kun bɛ kisi nin bɛɛ ma quoi o de la i b'a ye Kasim an kun ye chance sɔrɔ an kun ye fɛn dɔ faamu depuis au début o de la M5 ko bɛ daminɛ waati min na i y'a ye a kɛra kɛlɛba ye yɛrɛwolo kɔnɔ ensuite yɛrɛwolo ma sɔn d'ailleurs yɛrɛwolo ma don M5 kɔnɔ minnu donna olu ye stratégie min sɔrɔ o ye ka taga kɛ MDP membre ye quoi i m'a fɔ ma parce que on s'est dit kɛlɛ ninnu tɛ kelen ye kosɛbɛ n'an taara ni yɛrɛwolo tɔgɔ ye et on savait que a ti mɛn quoi donc n'a bɛna bin laɲiniw tun tɛ kelen ye n'a bɛna bin an bɛ bin ɲɔgɔn fɛ aw t'a dɔn k'aw tun bɛ ko la o dɔw tun bɛ da tan ka bɔ ka n'anw sɔrɔ kuru kɔnɔ ni nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra an bɛ bɔ a la o dugusajɛ i b'a olu de bɛ tobili kɛ ka na n'o ko nin tɛ ko ye o dogo an ko mɔgɔ la farala ye kɔnɔna ye ne yɛrɛ ma min faamuya tɔn kelen kɔnɔna na réunion bɛ kɛ k'a ban fɛnw bɛ kɛ ka ban mais aw mana bɔ kuma o kuma don o don kuma lasela o bɛ na ka na k'aw bɔra ka min fɔ k'aw bɛɛ bɛnna la nka n'i ye dɔw ta kɛra u b'a fɔ ko ayi dɛ k'an bɛ taa an ka mɔgɔw ɲininka fɔlɔ ko n'u bɛ jɛn ni bɔli mun tun b'o kɛ communiqué dɔ la signature 2 de tun bɛ k'olu la o a tɛ dafa 3 la o
Ah ouais, c'est vrai. Oh. Maintenant, tu mets ta autorisation, il faut qu'on se servir de Dafao. Ah oui, c'est comme si autorisation mina fo, il veut qu'à quelle quoi. Ah, ou bien non, ta autorisation, meeting t'as gagné autorisation théo. Donc, c'est que fais que il veut qu'à quelle là, avec Beola. Fais il veut qu'à quelle là. Beola. Mais no boire parce que détail toi. Les gens se disaient que au moins si n'entara meeting kero konna, ne be micro ta. N'en fait la fois de. Ola n'a y jambe la minga fo n'a mi jakara fo e fana bi ta fo ne bo fo mais ne ma min famia bi e do re ka message ci ko ngana nyine de ko M5 fe tanansi CNT fana be ko do be CNT ko noy ko lu na me M5 la ko ngana nyino ko de ko fona jama be ko no azuru fara le njongo ko est ce que e re ka hagri na mvo dirisa ko est ce que ko ulumo de ke ulute M5 to ko fo mais ko nba do N5 sababu ya da to sera CNT fana non c'était ibaro ima oluma sake ko sobe ya ima fama parce que fama bola oluma ndogoni nu sar fana bola ani Amadou ndoga Amadou Albert nu bela de bola voilà parce que nous tara fait min sigi sisa no olu de tay olu do sigi voilà parce que wa don M5 tout tay utna na segu sako kala jama je fin de kundo et ad sigira min kama ayoke donc ça n'a me faire continuer mieux vaut que la nyine sabatira kaba anga sira dota amisa continuer anga sira mi fait ba oluma gela chama soro mais le fait de vouloir accrocher à la il accrocher à la ni fait numbe na yara me ko wartigi ba numbe la jile mbora la bayru be u yere ta kamini kele bana u be lo kunta ku yemi olu yo soro fawaro fedi fawaro awa bisa gouvernement sigira ma wolonvla dona ma wolonvla bora minye joro ko ye olu bela jile tantikara anya fo zein pour le moment de parce que anga fo ala politique mo mo be ko be parti politique la nye yelege kambo don amo ya ala folo ni yuba ba bora la ale ADP Maliba au président ale ni wakati na le bora la anyete politique et puis parti président fanado na le bora la anyete politique mo la nga do na taw amna na o segasgali ke o ko fe premier ministre ale tla tuguni ka ministre de l'administration territoriale est-ce que antika ibeka la dege fana Boubou Cissé ministre de l'économie et des finances non bon ne ma ke ibeka la dege parce que ni a jatemine oui ministre délégué do black refe ka élection ko doma nundi oma nundi ora ko yaga conseil technique fana voilà mama ni na voilà ka élection ko nundi oma parce que déjà j'ai l'impression que ameka do élection kon quel bedo élection on élection keleno voilà 80 millions donc 80 milliards au tarakaba ko obe jamana wakane war ko la pour que ka sika ke ka élection donc imaginez c'est comme si mo mi sans sabaket déjà avec la élection là ben avec voilà donc ni ko kibina o boy ka mo wore blay administration kuna avec gela ko sabe ko e ma fama déjà mo munun be no anolu digara barala ñogon fe olu na le ñogon ngari tumu fo donc ni ko kibina ni mo wore abe so nga gela ko comment abe so donc ne bolo wore ato we administration territoriale into non parce que ni a jetemene ali ka to intermuna atora bolo quoi ya adere akuma ka baraka yene na primature la chini chi we fen quoi donc moi je pense que atora bolo de comment pour ne pas que kanani mo wore avant que la retard la tugu parce que na ami mebe ibai kuma be chari abecha no wa ni ra mi ni ngode lawo est-ce que ni tanta to e kalata re la sapu nga boni ko imbe kono parce que ajate mine ko bi no sano na be kessa no ko ibi kala fili iba kasata no fait quoi et puis ko be na be ke atoro be bo ala quoi déjà ajate mine c'est comme si wati mina accord kumbe ka ministre kuturu yɛrɛ sigi ka accord tɔgɔ don a la quoi pour que k'a yira mɔgɔ la ko accord in kɔni mɛna la voilà maintenant sisan fana ka ministre so yɛrɛ sigi ka élection ko kuma yɛrɛ tɔgɔ don a la siɲɛ kelen quoi donc ça veut dire que forcément que élection baaraw bɛ nana daminɛ a bɛ nana kɛ don min na sa an t'o dɔn mais o kɔrɔ ko élection baaraw bɛ nana. e yɛrɛ bolo Ablaye kan ka i ɲɛsin mun ma a kan ka mun baara kɛ teliya la ani i yɛrɛ b'a dɔn cogo min est ce que a bɛ se ka baara in kɛ wa. ministre Nyama ne bolo a bɛ se ka baara in kɛ parce que en réalité baara in ne bɛ baara in kɛ président de ye quoi ne bɛ baara in kɛ président de ye quoi Assimi yɛrɛ voilà ne bɛ baara in kɛ Assimi de ye quoi parce que
ni président mago bɛ résultat la i b'a ye diyagoya don ministre bɛ godon u ka na ni jaabi dɔ ye quoi i m'a faamu wa mais ni président mago bɛ motive la donc o fana o baara de bɛ kɛ quoi parce que i b'a dɔn fanga bɛ ten de quoi n'i y'a yira ministre la k'i bɛ min fɛ u bɛ n'o de d'i ma n'i y'a yira k'a fɔ ko an filɛ nin yɔrɔ min na sisan quoi e bɛ fɛ de comment dire la a ka dɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko ministre bɛ siri ɲɛ de e de ye président ye bɛɛ bɛ photo k'a ka bureau kɔnɔ n'u bɔra ka taga diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'i tɔgɔ n'u ka fɛnw fɔ ye mais n'u bɔra yen u tɛmɛ n'u ka ko ye n'i y'o yir'u la mais n'i y'a yir'u la k'a fɔ ko chaque conseil de ministre n bɛ fɛ k'a dɔn de ministre karisa i bougera ka taga yɔrɔ min na n bɛ fɛ k'o compte rendu de kɛ depuis juma bɛɛ b'a ka mɔgɔw godo walasa fɛn dɔ bɛ sɔrɔ min bɛ taga donc ne bolo président de don tant que président bɛ dynamique min kan tant que a b'o dynamique in kan ça va aller deuxièmement jamanadenw parce que i b'a ye président ye fɛn caman kɛ dɔw la a nana ni fɛn dɔw ye dɔw la i b'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ de y'o sira jamana jagoya u k'o sira in ta quoi c'est comme si John Rolling ye kuma min fɔ ko ale ka laɲini kun ye min à l'époque o ye ka Ghana bila niveau dɔ la ko hali ni ye fɛn tɔgɔ ko hali ni ye sitanɛ de ta ka na kɛ Ghana président ye quoi a kana se ka sago kɛ jamanadenw de sago kɛ voilà donc jamanadenw fana kun ye sira dɔw de ta min ni ministre kun y'a kɛ tan mɔgɔw bɛ i kunkolo k'a kelen ta kan donc o fana kɛra sababu ye diyagoya dɔ i b'a ye résultat dɔ donc ne bolo sisan an filɛ nin yɔrɔ min na premier ministre min bɛ yen a bɛ se ka kɛ déjà a ye kalo 4 kɛ nɔ ensuite fɛn minnu bɛ sen na a ye fɛn caman kɛ o la mais fɛn min fana bɛ yen n'o ye tiɲɛ Kasim n'a sɔrɔ gouvernement min bɔra yen n'a sɔrɔ k'olu tun bɛ jigin 16h a b'a fɔ la ninnu ka jigin 20h dɛ munna awɔ dɛ parce que ils n'ont pas les sursis tɛ ninnu bolo quoi yafa tɛna k'u ma foyi la non temps tɛ ninnu bolo dɛ mɔgɔ tɛna jamanadenw tɛna u sigi ka san 1 kɛ tuguni k'a lajɛ mun bɛna kɛ quoi o fana b'a la minɛ mais e bolo a kan ka ɲɛsin mun ma sisan joona peut-être ɲɛsin dɔ ye n bɛ se k'a fɔ peut-être o la u yɛrɛ y'a faamu k'a sɔrɔ hali mɔgɔ m'a f'i ye i y'a ye ministre de l'énergie falenna Kasim kalo 1 kalo 2 kalo 3 kalo 4 in kɔnɔ ni courant ko ni a ma bouger i b'a ye sisan nɔ foyi t'i ɲɛ sɔrɔ ni fɛn fɛn kɛra o kɔfɛ a tɛna na ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ t'a lamɛn voilà a filanan ye jumɛn depuis au début jusqu'à aujourd'hui i b'a dɔn peut-être ni transition yɛrɛ ni défaut b'a la ne bɛ mɔgɔ bɛ fɛn caman fɔ ne t'a ko ye quoi ne b'a kɛ gestion des ressources humaines de quoi mɔgɔninfin la baara cogo mɔgɔninfin yɛrɛ la minɛ cogo quoi o de ye gɛlɛyaba ye quoi parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a kati ka gɛlɛn mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ la mais en réalité i ka tile kelen a tigi fɛ bɔrɔ dɔrɔn o b'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ ban mais tant que ni o ma sɔrɔ walasa a ka se ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔ dɔ la a ti faamu quoi donc ne bolo mɔgɔw b'u plaindre waati caman k'a fɔ k'u ni fanga cɛ ka jan ni mɔgɔ voilà donc ni mɔgɔ ni fanga cɛ surunyana mɔgɔ bɛ bɔ fɛn caman kalama misaliya suruma ye jumɛn mɔgɔ bɛ comment dire la mɔgɔ bɛ Kasim lamɛn don o don sɔgɔma walasa k'a dɔn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ou bien gouvernement nin fɛn kɛ mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɔn a ka ɲi wa donc Kasim bɛ kunnafoniya ɲini ka n'a di bon ni Kasim dusu kasira sɔgɔmada fɛ ou bien n'i ye Kasim maltraité togo sugu dɔw la bon n'a mana sigi k'a kuma fɔ mɔgɔ tɛna dɔn nin ka ɲi o de kɛra sababu gɛlɛya waati dɔw la quoi minnu tun bɛ yen nɔ ni olu tun ye leaderw ye n'u tun bɛ mɔgɔw rassurer n'u tun bɛ kuma jama fɛ olu dimina ka t'u sigi u sigi bɛrɛ i m'a faamu donc ma lawuli halisa o voilà donc n bɛna se o yɔrɔ de ma donc le fait que olu dimina ka t'u sigi donc intermédiaire tun ti jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ se ka jigin ni jamana ɲɛmɔgɔ ka baara n'u ka kumaw ye quoi donc jamanadenw tora ten o la u bɛ kuma dɔ min mɛn u bɛ da o de la quoi kuma tɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛla la voilà u bɛ ka fanga sɔrɔ yɛrɛ voilà donc il va falloir que gouvernement ka baara kɛ mɔgɔw minɛ cogo kan kosɛbɛ ka se ka ratissage large kɛ quoi maximum de rassemblement i b'a dɔn a bɛɛ kɔni ma nɔgɔ mais maximum de rassemblement i m'a faamu ensuite kasi mɔgɔ bɛ yen n'o kɛlɛli si c'est pas nécessaire an k'o to yen quoi i m'a faamu par exemple dɔ bɛ n'a fɔ sisan nɔ quoi nin filɛ nin ni Musa kun ka surun mɔgɔ ni Musa kun ka surun a bɛɛ tɛ tiɲɛnikɛla o ayi dɔw fɔ ko nin ni Modibo kun ka surun Modibo kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ kun tɛ tiɲɛnikɛla o cɛ mɔgɔ kun bɛ yen waati o waati kɔnɔna la ni compétence dɔ b'a la ka se ka jamana servir an ka ta a ka jamana servir i m'a faamu o bɛ fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ an b'o olu kɔnɔna la donc sécurité déjà an b'o ka o ka continuer o fɛ o y'an ka priorité numéro 1 ye waati bɛɛ priorité numéro 2
o ye courant ko ye parce que ni ko bɛna na économie ko kuma fɔ économie sirilen no courant na quoi voilà parce que ni usine tigi baara kɛ ni carburant ye jagoya dɔ bɛ fara produit sɔngɔ kan et puis mɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ minnu ka baara sirilen no donc n'i ye courant ko ɲɛnabɔ sɔn a bɛ caman ta comment de la énergie la quoi ensuite u ye miliyari 200 di kɔsɛn na o ɲɛna kosɛbɛ mais halisa u k'u fari foni kosɛbɛ quoi walasa fɛn min ye minnu ka o dette intérieure min bɛ yen dɔ ka se ka ɲɛnabɔ o fɛnɛ la quoi parce que olu fana de b'a to sugu kɔnɔna bɛ ja dɔɔni quoi mɔgɔ b'a fɔ dugu bɛ kaki dɔwɛrɛ tɛ parce que minnu bɛ wari di sumukɛyɔrɔ la olu tɛ k'a sɔrɔ. ayiwa Dirisa n'an ye nin kuma in kun cɛ k'e bila ka taa k'a sɔrɔ an bɛ ɲininka waleya mun kɛra anw fɛ yan AES jamanaw ɲɛ bɛ anw na cogo di maaw bɛ k'an lajɛ cogo di ani maaw bɛ jɛ la président bɛ anw de bolo olu bɛ ka e yɛrɛ bolo u bɛ ka filanan jumɛn ta ka ɲɛsin an ma nin waati in na. bon mɔgɔw bɛ to ka ɲininka même ni semaine in kɔnɔ ɲininkara kosɛbɛ surtout mɔgɔ caman bɛ Burkina ani mɔgɔ caman bɛ Niger u bɛ ɲininka kosɛbɛ d'abord u tun bɛ fɛ k'a faamu mun de bɛ yen quoi parce que olu tun tɛ ka se k'a faamu quoi u ɲininkali de kɛ mais au fait mun de bɛ yen mun de bɛ aw fɛ yen mun de bɛ aw fɛ yen nɔ quoi parce que anw bɛ communiquer bamanankan na ka ca donc taa mɛn min bɛ senna donc u bɛ fɛ ka dɔn min bɛ yen donc min bɛ yen nɔ an bɛ min dɔn la an bɛ se ka min ɲɛf'u ɲɛna an b'o ɲɛf'u ye quoi mais a kunnajama yɔrɔ ye min ye a kunnajama yɔrɔ ye min ye Burkina ni Niger mɔgɔ caman bɛ yen minnu avancelen don an bɛ kɛlɛ min na quoi u avancelen don de telle sorte que fɛn caman bɛ yen nɔ u b'a faamu quoi i y'a m'a faamu u b'a faamu et puis u b'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ ye min ye quoi donc malheureusement comment dire la n'a sɔrɔ ni u kun t'olu faamu quoi a ko kun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ quoi mais u b'a faamu k'a fɔ ko ni kɛlɛ ninnu na fɛn minnu bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la politique kɛlɛw ni fɛnw u b'olu fɔ u y'olu faamu déjà i m'a faamu donc ce qui fait que peut-être i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ɲɔgɔnna minnu bɛ yen bon peut-être olu t'i faamuyali kɛ kosɛbɛ sinon mɔgɔ bɛ yen k'olu ye décideur k'olu ye leader ye olu b'a faamu k'a fɔ ko sira minnu ni fɛnw bɛ yen nɔ o de la i y'a senti yɛrɛ mɔgɔ bɔra kɔfɛ ka caya ka kuma i b'a ye a caman y'a fɔ de ko non ko an kun mankan tɛ ka nin kɛ quoi an kun mankan tɛ ka nin kɛ an kun mankan tɛ ka nin kɛ an kun mankan tɛ ka nin kɛ u caman b'a fɔ ko ce n'est plus la peine u caman b'a fɔ de ko an k'an jija halisa an kan. ouais mais mɔgɔ caman fana hakili la k'a fɔ ko Choguel ni Assimi tun ye ko daminɛ ko kan ka to ɲɔgɔn fɛ ko parce que ko Faransi ka ko fɛɛrɛw ka ca ko ni kelen binna k'u bɛ se tɔ kelen dɔ in na e hakilina ye jumɛn ye o ko in na parce que mɔgɔ bɛ k'o kuma fana fɔ. bon en réalité anw de nɔ don mais an y'a kɛ kun min na n b'a f'i ye parce que an nana transition kɔnɔna la an bɛna ɲɛsin kɛnɛmamɔgɔw ma ka kɛnɛmamɔgɔw kɛlɛ quoi donc pour que an bɛna ɲɛsin mɔgɔw ma ka kɛnɛmamɔgɔw kɛlɛ il faut pas que mɔgɔw k'a fɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la sisan nɔ quoi nin de fɛlen don nin de fɛlen tɛ quoi donc an y'a essayer k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ ye kelen anw bolo quoi même n'a sɔrɔ ni président ni premier ministre tɛ se ka kɛ kelen premier ministre ni ministre tɔw tɛ se ka kɛ kelen i m'a faamu o de la 5 colonel ko kuma bɔra yen nɔ de n'an ye président tɔgɔ fɔ yɔrɔ an bɛ premier ministre tɔgɔ fɔ nɔ c'était pour que k'a yira diɲɛ mɔgɔw la k'a fɔ ko non anw bɛ yɔrɔ minnu na yan sama-samali ninnu fɛn ninnu tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ quoi malheureusement an y'a yira cogo min na ça n'a pas été compris comme ça à l'intérieur quoi donc mɔgɔ y'a ye kɔnɔna na k'a kɛ non ok d'accord vraiment même n'a kɛra 100 ans il va falloir que comment la voilà fila ka 100 ans mais mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko est-ce que ko a tɛna na kɛ sababu ye tubabuw k'u sɔ gɛrɛ mun bɔra yen la ka se ka baara kɛ n'o ye ka se ka degun lase an ma mɔgɔ ka jɔrɔ n'a y'o de ye o. donc je pense que min bɔra yen il est suffisamment comment dire la espérance ba sɔrɔ o ma quoi parce que ale b'a dɔn ni tubabu ko k'u bɛna gɛrɛ ale la bi o bɛ ale de détruire quoi a tɛna fanga di a ma tuguni quoi an filɛ nin yɔrɔ min na sisan Kasimu hali fɔlɔ i b'a sɔrɔ sisan i ka téléphone i b'i wele kɔfɛ a ka di i ye quoi n'a ma ni mɔgɔ ye sa sisan ni weleli yɛrɛ bɛ bɔ kɔfɛ i b'a fa de i bɛ jɔrɔ i b'a fa dɛ i t'a dɔn mɔgɔ min bɛna kuma parce que dɔw kuma bɛ kuma la n'i y'o daminɛ an b'a fa dɛ n'i y'a fɔ i bɛ k'a fɔ i kelen ye o y'i kungo de ye waati dɔ la sɛgɛsɛgɛlikɛla b'a fɔ de ko karisa ye karisa wele quoi donc olu tɛna tɔ jateminɛ e sigilen i b'a sɔrɔ donc i ma ye donc o la sisan nɔ les gens savent maintenant que c'est à dire tellement clos dayɛlɛlen don ɲɛw dayɛlɛlen don n'i donna ko dɔ la dɔrɔn a b'i ye quoi yɔrɔnin kelen a b'i ye quoi donc a tɛna na sɔn ka don olu da fɛ tuguni et puis caman y'a essayé ça n'a pas marché et min kun ye ne lasiran dɔɔni n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ qui m'a déçu un peu o ye comment dire la soit a ye sɛbɛnni dɔ kɛ 1h du matin waati o ye ne lasiran yɛrɛ quoi i m'a faamu parce que ne bolo
fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ a kɛrɛfɛ mɔgɔ fɛ ani mɔgɔ minnu ka surun min b'a to a bɛ bɔ o logique kɔnɔna la quoi parce que a ye sɛbɛnni laban min kɛ sur vers 1h du matin o ye kɛlɛ phase ye quoi o fana b'a la quoi voilà o ye kɛlɛ phase ye quoi i m'a faamu parce que cette fois-ci a nana bon mina kana a ye ɲɛfɔli kɛ a ma taa kɛrɛfɛ tuguni a ko ministre de l'administration territoriale de a ye nin kɛnɛ a ye nin kɛnɛ a ye nin kɛnɛ espion donna ninnu donna donc o la i b'a ye au lieu que i k'a fɔ bon n bɔra yen nɔ sisan nɔ ni n bɔra yen nɔ sisan nɔ min nana n bɛ dugawu kɛ a ye je reste à la disposition de l'État. o de la a ko ale y'a mɛn sisan ko premier ministre bɔra a jɔyɔrɔ la. awɔ a y'a fɔ o lettre in de laban na et puis o sɛbɛncogo yɛrɛ fɛ c'était avec sous forme de a y'a kɛ ni ironie sugu dɔ ye parce que ni ma filɛ j'avais oublié ou bien quelque chose comme ça je viens d'apprendre que le premier ministre aussi a fait donc o la a ye caman yɛrɛ fɔ et il est allé jusqu'à minnu ye meeting kɛ o don na ka a ka démission demander a y'a fɔ dɔw yɛrɛ ma olu la k'olu ye terroriste ye a ko dɔw ma k'olu ye rebelle ye quoi donc ça envenime quoi o bɛɛ o ye ne bolo a kun kan ka na voilà olu ye dimi kuma ye quoi a ka na phase dɔ in kɔnɔna la quoi i kun ye premier ministre ye i bɔra premier ministre la i ka bon jamanadenw bolo i bɛ ka bon jamana kɔfɛ i b'i sigi ka temps ta jamanadenw mago bɛ se ka jɔ i la tuguni jamana yɛrɛ mago bɛ se ka jɔ i la tuguni quoi donc o la i ti kɛlɛ dɔw ta fɛn to mais i ɲɛ bɛ sini passation na cogo di sini passation a ka na bila ni ɲɔgɔn cɛ 9h bon min ka jɔrɔ a kana kɛ Trump ni Biden ta mais est-ce que a bɛna so niveau ma Trump ni Biden ta mais fɛn kelen b'a la fɛn kelen b'a la misaliya la a jateminɛ ani kaw jimu kun bɛ ka diɲɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn kan CNT la a tɛgɛ de ka yɛlɛ a bɛ se o wagaya fana la quoi donc sini ta n b'o imaginer ten tɔ quoi pour que a ka se ka kɛ voilà n b'o imaginer ten tɔ i b'a dɔn min yɛrɛ ka di ne ye quoi i m'a faamu wa c'est à dire nin bɛɛ ka se ka kɛ politique ye ten an ka se ka nin bɛɛ bila yan su na quoi à partir de demain an ka phase kura ta quoi i m'a faamu on a kɛ passation ye sa voilà an ka phase kura ta quoi a kana fɔ bilen premier ministre kɔrɔ ni karisa kun bɛ kɛlɛ la ni k'an ka phase kura ta an ka avancer quoi o de bɛ an bɛɛ lajɛlen arranger kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ an ye dɔ kɛ baabu la an ye dɔ kɛ baabu la kuma kuncɛ kuma ye min ye concurrence muso de bɛ je répète 3 fois bolo sisan concurrence muso ye jɔn de ye tuguni gouvernement ale de concurrence muso ya gouvernement ye concurrence muso de ye sisan n'i ye concurrence muso ta an b'a lajɛ dɛ n'a fasara a kana i b'i jija de sa kɔrɔ a kana fasa concurrence muso do dɛ i b'i jija de sisan a kana fasa i bolo kɔngɔ kana minɛ a don fini kana fɛ sinon an b'a fɔ k'ale furula karisa wa anw y'a dɔn ko a tɛ si kɔrɔ mɔgɔ minnu de fɔ yanni kɔɲɔmuso yɛrɛ somɔgɔw kana to k'a fɔ ale tun ka taa karisa ma donc o de la cɛsiri ani baara temps tɛ yen repos tɛ yen essai tɛ yen quoi a tun bɛ ka min kɛ administration territoriale n'a y'o ɲɔgɔnna kɛ gouvernement est ce que a tɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ parce que ye non a bɛ ɲɛ administration territoriale yɛrɛ tɛ Kasim intérim waati ye ne sɔrɔ yen caman bila sufɛ baara ale de ma conseil de cabinet bɔ mardi la ka na n'a ye lundi sɔgɔma la ayi a y'a sɔrɔ a kun bɛ lundi sɔgɔma kun bɛ mais a nana ni par exemple conseil de cabinet bɛ ministère yɛrɛ kɔnɔna la conseil de cabinet bɛ kɛ lundi mais premier ministre yɛrɛ ni gouvernement tɔw mardi olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an tilala baara min na olu fana b'o lajɛ yan'o ka taa président tulokɔrɔ la gani détail donc mankanba tɛ taa kɛ président da la wa ayi an t'a fɔ grammatical kɔni corriger président yɛrɛ nɔ an b'olu bɛɛ toilettage kɛ yan nɔ o la an bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ sa donc o la vraiment temps tɛ olu bolo bilen tant d'essai tɛ yen foyi tɛ yen mɔgɔ bɛ yen an yɛrɛ y'o de fɔ parce que n'i y'ale gouvernement ta k'a lajɛ tuloma ba minnu bɛ gouvernement kɔnɔ n'o ye ministre belebele olu ma falen baara bɛ se ka to a nɔ na bon ministre kura minnu fana nana an hakili la k'a fɔ caman fana bɛ baara ninnu ɲɛdɔn olu bɛna se ka baara kɛ bon n'i ye gouvernement yɛrɛ taga cogo ye ani liste ni fɛnw bɔ cogo teliya la c'est que jamana tɛ fɛ a ka jɔ ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ k'o ka teliya ɲɔgɔn nɔfɛ an hakili la u bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a taabolo ye non temps kun tɛ yen nɔ parce que a jateminɛ an kun bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an ye projet caman kɛ par exemple projet dɔ b'an ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ dɔ b'an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ réunion dɔ programmelen don date dɔ la n'i y'a déprogrammer dɔrɔn pour que i bɛ se k'a sɔrɔ il va falloir 1 mois ou 2 mois n'o taara jouer ka courant ko k'a bɛ kɛ baara ye ou bien n'a taara jouer ka carburant ko k'a bɛ kɛ baara ye donc o de la a teliyara pour que au moins rendez-vous minnu calelen bɛ yen projet minnu bɛ sen na olu kana na retard ta ka sababuya kɛ nin ye quoi et an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ départ min ni an bɛ a fɔ alhamdulilayi cette fois ci. ayiwa an bɛ Dirisa Mamɛta ka page mɔgɔw fo an ko sɔgɔlen don olu la bi su in na ka fara Jani yɛrɛ kan Falaye Keyita ani Keba Jalo olu tun bɛ yan
maintenant mi fo ki wala mando indana kana nga suñu na mayambulo ma fo sa mbram so ngala ka nokake ala ka tora siko ala ka bana bam pew bebe ni ike pew papa be sra la kanale parce que ça ala de ki mine fala iketa keba ando congrès muso do yini ngadi keba ma dogera de abla ita gouvernement anga keba ta ga joni fala fana bala awa nyenda to ngono fala ya rapper koro ala ka sini irana merci beaucoup